Jojoli wala me baga cheni muso demseni mabakoroba minyanka page jojoli wala me baga cheni muso demseni mabakoroba minyanka page Facebook ye alabe je baga che ani muso demseni mabakoroba minye radio joliba bolo fara minnu banga marabolo konan la ni watina segu kaw fe sigaso minye awa bololo kanana kata se canal plus fana sanfe radio joliba belamen watina limana aw ka jemukan min sigi juma wo juma nege kanye mugamana temeni sanga bisaba ye nanya togoda ko jama kodi jamanadenw kelenna bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲininka nin kɛnɛ in kan i mana kɛ cɛ i mana kɛ muso ye i mana kɛ politiki tɔn na i mana kɛ fasoden jama hali ni tɛ tɔn yɛrɛ la awa jamanadenw bɛɛ bɛ wele nin kɛnɛ in kan ka se ka kuma di ma walasa i hakilila ye min ye k'o fɔ an ka jamana in a kibaruyaw la an balimaw biladala min ye awa dɔgɔkun kɔnɔna la baabu min mana ta walima fɛn minnu mana kɛ i b'a sɔrɔ an b'o de ta ka kuma o kan ka baro kɛ o kan walasa an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ka se ka faamuya caman sɔrɔ a la bi ye juma ye ɲan sigilen kɛnɛ kan min ye janvier kalo ye ale ye tile 31 sɔrɔ san 2025 an balimaw a ka ni jɛmukan in a bɛ lase a balimakɛ Amadu Jalo fɛ min ye nɛgɛ karafe nin waati in na Bokar Traoré ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la maa minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'o y'an ka page Facebook ye o ye Augustin Eshobi Lamini Kulubali Musa Haidara olu bɛ ka o baara kɛ nin waati in na ni y'an sigilen kɛnɛ kan an ye wele bila an ka maa welelenw ma minnu bɛɛ lajɛlen sɔnna k'an ka wele jaabi u bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ o kumana yan'an ka kuma di u ma baabu 3 b'an bolo bi an bɛna an da don min na limanaw an b'a dɔn k'a fɔ kunun n k'a fɔ alamisa tɛmɛnen araba tɛmɛnen sake araba tɛmɛnen kɛra janvier kalo tile 29 ye o kun ye donba ye awa jamana 3 kɔnɔna la n'o ye Mali ni Burkina ani Niger cɛnjɛka jamana 3 minnu bɛ yen n'u y'u yɛrɛ ta k'a fɔ k'u b'u ka jɛkulu bila sen kan Alliance des États du Sahel o kun y'a lase a san kelen yɛrɛ kun ye awa don wo ye k'a fɔ u bɛ bɔ CEDEAO la awa k'u b'u yɛrɛ ta nin jɛkulu 3 in jamana 3 in awa kɔni y'u yɛrɛ ta ka ban baara kɛra o kumana ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ nin hakililaba min taara nin ye jamana 3 in fɛ Mali ni Burkina ni Niger awa ko tɔ tora mun ye sisan baara jumɛn ni baara jumɛn bɛna kɛ AES jamanaw fɛ sɔrɔ ko nasira la hali n'a sɔrɔ la CEDEAO ka communiqué kɔfɛ jumawo kun jɔrɔ bɛ min na nka jɔrɔna ma bonya an bɛna an da don o baabu la o mana bɔ yen Mali kɔnɔ yan fana
parti politique tɔnw ka laseli la kɔsa in na o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ɲinan san a ka kɛ kalata san ye hali n'a sɔrɔla jamanakuntigi dama tun a la nka kɔsa in na ayiwa maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna n'u kama ko déclaration du 31 mars olu y'a yira k'a fɔ ko marisi kalo natɔ in olu bɛ o de di jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka bɔ ka waati fɔ kalata ka se ka boloda waati kelen politique tɔn ɲɛmaa dɔw fana ko k'olu jigi dalen tɛ kalata ko in kan o kumana politique mɔgɔw bɛ cogo di nin ko in na an ka maa welelenw bɛna an da don nin babu in na o mana bɔ yen awa kɛwale dɔw bɛ senna sisan ni maa bɛ se ka siran ɲɛ Mali kɔnɔ yan o ye k'a fɔ wajulikɛlaw olu ka wajulu i b'a sɔrɔ u ka wajulu laban bɛ taa u yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la awa nin waati laban in na kelen bɛ kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan kutubaw la i b'a sɔrɔ wajulu minnu bɛ kɛ a kelen bɛ ka mɔgɔw siran kosɛbɛ maaw bɛ siran min ye diinɛko kɛlɛ de b'an da la an ma tila o la fɔlɔ min ye alimami caman ye olu ka kumaw la i b'a sɔrɔ u ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw yɛrɛ bɛ kaso la nin waati la ko sababu la awa nin waleya in an ka maa welelenw u bɛ min don a kan u na o ɲɛfɔ walasa an ka se ka kisi balawu tɔɔrɔ ma ni an ka baabu saba ye maa saba olu bɛ kɛnɛ kan yan maa fɔlɔ ye Zumana Saif Kone ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla don cakɛda min n'an kama ko Tirak Sahel ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ Zu i ni ɲankuma an ka maa welelen filanan o ye Mahamadu Jawara Front Populaire des Jeunes ayiwa Mali kɔnɔna la yan ale y'o ɲɛmɔgɔ ye Mahamadu i ni ɲankuma Dirisa Keita ale fana ye kunnafonidila ye consultant don a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ Dirisa i ni ɲankuma o kumana an bɛ kuma di aw ma n b'a fɔlɔ i la Zu ka tila ka ɲininkali tugu a la k'a fɔ janvier kalo tile 29 kɛra donda ye cɛncɛ ka jamana saba in kɔnɔ n'o ye AES ye awa ko an bɔra nin an bɔlen pepewu maaw k'u sigin bɛ ka min kɔnɔ o kumana nin bɔli in na awa e ka hakilila fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Mali k'a kɛ a yɛrɛ ta ye Burkina k'a k'a yɛrɛ ta ye Niger fana k'a k'a yɛrɛ ta ye Monsieur Diallo n b'i fo ma an ko débatteur bɛɛ lajɛlen fo an'an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu bɛ k'an suit aw ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a n'a ka radio fɛ Mali ka bɔli CEDEAO la an b'a fɔ ko o ye normal ye parce que depuis a bɛ san kelen bɔ Mali ni Niger ni Burkina ye communiqué jɛ farala ɲɔgɔn kan ka communiqué dɔ kɛ k'a yira ko olu bɛ fɛ ka bɔ CEDEAO la bon CEDEAO fana y'u jaabi k'a fɔ k'olu ka gafew kɔnɔ n'i ye demande bila i bɛ san kelen ma kɔnɔ donc au san kelen o de sera donc c'est avec effet immédiat mais entre temps monsieur Diallo mɔgɔw kan ka min faamuya min de nana ni nin yɛrɛ ye Mali ni Niger ni Burkina ka bɔ CEDEAO la c'est extrêmement important parce que les rappels profitent aux croyants a ka segin fɛn kan a bɛ bɛɛ hakili jigin kow la ni problème bɛ daminɛ na ni problème sécuritaire de ni jamana saba in kɔnɔ ni jamana saba in ka problème sécuritaire daminɛnen u ko ko mun ye CEDEAO ye ko CEDEAO ma jɔ k'u dɛmɛ o kɛra problème fɔlɔ ye problème filanan nana kɛ mun ye ni renversement de régime n'an b'a fɔ o ma ko coup d'état o nana kɛ ni jamana ninnu saba fɛnɛ kɔnɔ ka daminɛ Mali la ka taa Burkina ka sɔrɔ ka taa Niger donc o kɛra événement filanan ye événement sabanan kɛra mun ye coup d'état kɛra ni jamana fɛn fɛn la CEDEAO ye ni min ma sanctionné Mali kɔni sanctionnera sanction planera o kan donc o kɛra fɛn sabanan ye naaninan kɛra mun ye a bɛ ni jamana kɔnɔ mɔgɔw kɔnɔ bi ko CEDEAO yɛrɛ bɛ komi Faransi bolofara dɔ don ko CEDEAO président ka décision bɛ taa Faransi bon nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka na ni nin jamana ninnu bɔli ye CEDEAO la ne bɛ se ka min fɔ a ko daminɛ la o ye nin nka bɔli in kɔni kɛra sigi kun kelen bɛ ka min kɔnɔ o ye k'a fɔ awa i bɔra ka kun caman fɔ o ye k'a fɔ Faransi de bɛ nin ko in kɔfɛ nka Zumana Mali ni Niger ka bɔ CEDEAO la est-ce que jalaki don walima ni jɛkulu fila in e ɲɛ b'u ka sini na cogo di an ye CEDEAO ka communiqué mɛn k'a fɔ awa mɔgɔw kun jɔrɔ bɛ ni min ye o ye k'a fɔ ko taa ni ka segin CEDEAO ko ale tɛna gɛlɛyaba don o la ko bunnatigɛ sɛbɛn passeport ni awa carte biométrique bɛ mɔgɔ minnu bolo ni CEDEAO ja kɔni b'a kan ka ban awa i bɛ se ka taama kɛ nka yanni o fana cɛ AES jamanaw fana k'olu tɛna visa kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que nin tɛ rapprochement ye walima u bɛ ka ɲɔgɔn faamu wa c'est-à-dire communiqué fila la ye dɔ kɔni kɔnna dɔ ɲɛ monsieur Diallo ni ye nin c'est la suite logique de nin fɛn lajɛlen ye normal de ye parce que an bɛ communauté kelen de kɔnɔ n'an bɛ communauté kelen kɔnɔ ni gɛlɛya bɔra a la il faut prôner le dialogue nin parti fila bɛɛ bɛ ka dialogue yira n'i ye communication lajɛ Mali fɔlɔ y'a ka communiqué kɛ k'a yira Mali ni Burkina AES fɔlɔ y'a ka communiqué kɛ k'a yira hali ni an bɔra CEDEAO la baarakɛminɛ minnu b'an bolo an bɛ se ka o utiliser fo dɔw dati ka ban a bɛ se ka yɛlɛmaw k'u la o ye diyagoya ça c'est normal CEDEAO fana ye jaabi bila
29 don k'a fɔ hali ni dugu saba ninnu bɔra CEDEAO la yɛlɛma minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ falen minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani sɛbɛn minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnw bɛ yen mais CEDEAO ka communiqué dɔ bɛ yen CEDEAO y'a fɔ k'u bɛ kalo 6 fɛnɛ di le 29 kɔfɛ. C'est extrêmement important que le 29 comme le dit pour que la commission ni mécanisme ka sigi ka discuter collaboration mena teme AES ni CEDEAO ko défini c'est ça amena bla coopération ni kono ça c'est obligatoire parce que nous sommes devant un fait et il faut prendre acte de ce qui s'est passé et il faut maintenant il met ta solution là la solution est mieux coopération demande de mani ñonje folo économie et commerce d'accord yana ngase oui Idi Ibrahim Bisa Keita kunnafondila o kuma na ni jamana saba in a fɔra cogo min na a kɛra ten janvier kalo tile 29 bɛɛ bɔra CEDEAO la farafinna tile biyan fana jɛrɛjɛkulu hali n'a sɔrɔ ko daminɛna ni fɔɲɔgɔnkow ni furukufurukuw ye Zumana ye hakililajigi dɔ kɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛw de bɛ CEDEAO kɔfɛ o de y'an bɔ a la nka kana ye bi 29 don yɛrɛ CEDEAO ka communiqué in na mɔgɔw kun sigilen bɛ ni fɛn min ye o kuma na nin bɔli in na i ka yeta yɛrɛ ye mun ye. Bon déjà ne bɛ se ka mun fɔ bɔli yɛrɛ tɛ o koba ye quoi parce qu'en fait depuis san kelen Mali bɔra Burkina bɔra Niger bɔra o tilala k'a fɔ k'a fara kan hali n'a sɛbɛnlen don ko kalo 12 olu kɔni bɔra u ka sira tɛ CEDEAO la bon effectivement depuis janvier 2024 kana se sisan ma kɛnɛ caman de sigira Mali, Burkina, Niger, culturellement de dos, économiquement de dos, secteur badé. Dɔw bɛ kɛ Bamako, a dɔw bɛ kɛ Burkina, a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ Niger. Ala dɔw la, u b'a dɔw kɛnɛ sigi avec le Togo, o kɛra douanier ta ye. Comme par exemple le 8 mars, u y'a kɛnɛ sigi avec la Guinée. Ministre de la Femme de la Guinée yɛrɛ nana. Donc déjà, AES ka baara n'a ka rapprochement n'a ka ko bɛ sen na. Ne bɛ nin ko in kɛ mun ye, duba de don. Duden saba bɔra la. Mais sisan u bɔla la u tɔgɔ yɛrɛ ka bari o de kɛra sisan CEDEAO fɛ c'est tout sisan a ko kɔrɔlɔ bɛna kɛ mun ye effectivement CEDEAO ka communiqué ɲɛna parce que an kana ɲɔgɔn musalakan ye mun ye o y'o ye donc CEDEAO ka communiqué bɛ mɔgɔ rassuré a bɛ mɔgɔ rassuré si jamanadenw mais n bɛna bɔ ni point dɔ ye sinon effectivement rassureli don pourquoi parce que bɛɛ b'a kalama pɛrɛ n'i tɛ CEDEAO mɔgɔ ye tableau dɔw bɛ yen on fonctionne avec ça c'est-à-dire mun n'i bɛ bɔ Afrique centrale n'i bɛ bɔ Afrique du Sud yan fan ninnu na Afrique fan wɛrɛw k'i bɛ na CEDEAO la visa o protocole dɔw bɛ yen sira dɔw bɛ yen i bɛ tɛmɛ o fɛ donc n'anw kɔni ko k'an bɔra o sira fɛ o de ka kan ka lawaleya mais sisan n b'a dɔn comme anw ta in an ni CEDEAO jamana tɔw anw ye voisinage ye. Parce que n'y sariya in lajɛ c'est les autres zones mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan mais le fait qu'an bɛɛ bɛ lamini kelen kɔnɔ an donnen don en fait an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye kurunin dɔw bɛ degun dɔw bɛ a ma san k'u se ɲɔgɔn ma donc o de kama CEDEAO kɔnna ka kuma très vite k'a fɔ ko non visa ko tɛ nin ko tɛ an ka tɛmɛ n'an ka kow ye donc o kɔrɔ ko nin wagati in na ni douane frontière ninnu na douane policiers n'u ye mɔgɔw koro u ka circulation ni fɛnw na ou bien ni binna mɔgɔw kan ils doivent rendre compte normalement ni bɔ kɛra kalama sisan CEDEAO fana kɛlɛko tɛ an bɔra duba kɔnɔ an ko an bɛna taa n'an ka taabolo ye maaw yɛrɛ ye dudenw ye donc an ni duden tɔw a ko cɛla bɛna kɛ cogo di fo an k'an sigi ka kuma o de la CEDEAO y'a fɔ k'u bɛna bureau dɔ sigi sen kan bureau mun na kumaɲɔgɔnya bɛna kɛ et effectivement ministre des affaires étrangères fana u kɔnna fana ka réunion dɔ kɛ Abdoulaye Diop mun bɛ Mali la u y'o de bila u ɲɛma pour k'a ka se ka discussion kɛ. yan'an ka se yen nɔ an bɛna se a point ma sisan Jawara Mamadu Jawara min ye sifinnakaw ka Front populaire des jeunes i b'a tɔgɔ la an ka kɛnɛ in kan yan o kuma na Mali sifinnakaw caman n'i y'a ye wulikajɔ kɛra olu de fɛ AES in kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔna la k'a fɔ CEDEAO AES ka bɔ CEDEAO la a caman bɔra olu de yɔrɔ o kuma na bi bi in na nin bɔli in na e b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ yalima Mali dɔw ko k'an sera sanction de ɲɛ dɔw ko kalata de t'an bolo kalata de t'an kɔnɔ o kuma na kunjɔnjɔn jumɛn de b'a to AES bɔra CEDEAO la fo ka se sisan ma. Bon Diallo salamu alaikum. Wa alaikum salam. An ka État ye disposition mun ta ka bɔ CEDEAO la depuis il y a plus de 2 ans 3 ans depuis an bɔra ko waati la
Mali tun considéré nous comme CEDEAO là parce que CEDEAO ko intuma délicat ben homme parce que nous on avait demandé l'autorité ou quoi pour CEDEAO là parce que CEDEAO flé ay kollo chaman la se malima embargo boula oni dans zoro jera ka franyon kan kanga soro sous clé dans notre territoire entre ka sanga région do là donc c'est pour cela mo chaman jegulu chaman discussion ta kala si présent pour que anga se ka bo CEDEAO là 31 douere président a déclaration là il a montré que Mali bora CEDEAO là bon il ko débatteur ni min fo donc na se golo quoi il y a CEDEAO qu'on a ka déclaration qui rapidement ka ira kam se voyager na passeport ni sanction do be non ou contre nous parce que toujours ne pas blâmer mingono il y a ka opinion personnelle toujours si ka faut sénat parce que CEDEAO est obligé de changer ses données charte mun bobulu ka chama yelema kono ni chama yelema na kono ay si bise ka to CEDEAO kono toujours be baraka nyama fe nous ka charte yelema ustoka to nyon kerefe ustoka to nyon kerefe ina fo et jamana sababe nous parler nyonga du fleuve Mano la Côte d'Ivoire la Guinée le Sierra Leone ou lui djekulier ou CEDEAO kono avec le Libéria on investit on a bien encore ou lui djekulier ou CEDEAO kono donc Mali ya iraka bora mais toujours on y démarche bien on a CEDEAO parce que on va faire toujours que Mali Burkina Niger ou quoi toi qu'on mais même si c'est l'AS on la faut quoi fait un bail mais est-ce que OK kadi parce que jamana ni jamana kutiki nous la meka force un chemin de non oui ou te djeka barake mais CEDEAO c'est barabe ke nyon fait ça comme que ina faut va faut chobna inika nafa ni nga nafa diallo CEDEAO Mali CEDEAO ski anga fin sigle no ni yelemo chaman kera kono ay si tise ga bamo ay si tise ga to kono ina fo Maghreb tumna ligue islamique on la donc am se ga baraka no so bi se ke fo yelemo chaman ga kono parce que CEDEAO ko lo chaman ke ko lo chaman chose rébellion na bianga jamana ka jadisu na bianga jamana ka CEDEAO ma réagi tandis que président Kelon Genna, on a vu des armes lourdes qui sont parties en Gambie pour faire partir Yaya Jammeh. Mais on n'a pas vu ces genres d'armes venir sauver le Mali en tant que le président des Maliens de la Gambie. Donc, on y a tellement d'analyser qu'au rapport tellement de là, Kaira Itala, il est temps que Mali a bossé d'Ao. Depuis 2 ans, on a barré. Donc, ils sont obligés de déclaration parce que il faut ou sanction c'est qu'il faut que AS là. Mais est-ce que c'est là où la déclaration nous ka bo 6 mois là ta famille 6 mois de auma ani ou ka communiquer là-bas min kera ça est-ce que ça c'est là où ou djena ko sebe iba fi bi ka photo moi je Mali ni Burkina ko toujours nous de Chine toujours parce que jusqu'à présent ou quoi organisme be ni jamana nun kono toujours ce qu'il faut be nyona toujours on va essayer qu'on va charter l'élément mais on fait là on boira plus oui même Mali on a ni Burkina ni ou qu'on taille c'est quoi t'ébli donc ils sont obligés qu'à sama en fait avec quoi sunguruni mana furusa yini ibi sama en fait chukumina ils sont obligés de que ou sama en fait toujours donc nos barreaux de c'est pour ça ma sanction ils ont parlé librement simplement parce qu'ils savent que nous filles les matchs de la CEDEAO kono l'ASP revenir dans la CEDEAO et travailler ensemble. D'accord. Oui, est-ce que c'est quoi justement CEDEAO ka sama yesi no fait est-ce que ko enibe ko boto la lawa ou bien barani waya mina ke chogodi e ka jate la bilatéral multilatéral abina ke chogodi bon ni tale va foko obuka sama nyogo no fait mais moi je pense que ni logique c'est la logique qui est respectée c'est le dialogue qui est prôné mo kuma nyogo ya depuis mo nyogo nche et puis un bon négociateur n'insulte pas le futur ni on va demander au Karkana Djebi c'est des pays en transition c'est extrêmement important il faut de nous intégrer bon ni bambali mo population fambaga basedia ou la transition feneka rôle babola à travers les sanctions comme il y a photo comme ça donc ni cumul beke aujourd'hui chacun est obligé à un moment donné de regarder la ka ko la réalité kono ka barake
kana ni bɛn ɲɔgɔn ni an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bolo ka ca o parce que déjà n'i y'a mɛn communauté yɛrɛ CEDEAO AES a bɛɛ communauté de bon communauté ninnu fana bɛ régionaux ni règles de communauté fana bɛɛ n'u avantages de don a bɛɛ n'a inconvénients de don donc pour que a degun min bɛ communauté ninnu bɔli la ɲɔgɔn na sisan baara de bɛ kɛ k'o degun atténuer pour que population parce que a laban bɛɛ population de pour que population kana degun ninnu senti je pense que o baara de bɛ sen na o degun fanba yɛrɛ ye min ye o ye libre circulation des personnes et des biens économie ani commerce c'est extrêmement important donc ne baara ma k'o la kosɛbɛ ne gɛlɛya ko k'a bɛ don ni dugu ninnu bɔli la ɲɔgɔn na a gɛlɛya bɛna population toucher je pense que décideurs mɔgɔ minnu bɛ décision ta que ça soit du côté de l'AES que ça soit du côté de la CEDEAO tout le monde est conscient de ça parce que b'a sɔrɔ ni Côte d'Ivoire don comme on dit malien ka ca Côte d'Ivoire on parle de 5 millions i b'a sɔrɔ malien mana kɛ Côte d'Ivoire mana kɛ Côte d'Ivoire dɔ fana bɛ Mali la et vice versa donc an bɛɛ ye jamana kelen au-delà même de la CEDEAO c'est le même pays c'est la même culture presque c'est même la même langue ka daminɛ Mali Burkina Guinée Sénégal Côte d'Ivoire ni bɛɛ bɛ kan kelen fɔ avec Jula Bambara ça dépend de la zone donc nous y réalité oui mais les politiques la politique aussi ont leur mot à dire à un moment donné mais le plus important ces pays sont obligés de collaborer pour atténuer ni problème bɛ san ka se ka atténuer population kana se ka senti kosɛbɛ moi je pense que baaraw de bɛ sen na au-delà même ka bɔli la sisan ni ye ɲɛtaga lajɛ dɔɔni mɔgɔ caman ka analyse mɔgɔ caman b'a faamu cogo min na k'a fɔ a ye se ka bɔ CEDEAO la k'a bɛna fɔ u bɛ ka boli sanction de ɲɛ walima jamana saba n y'a fɔ cogo min na a bɛɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ walima bɛɛ bɛ furancɛla fanga de la don dɔ la u kan ka fanga bila ka fanga lase ka kalataw kɛ ni nin bɛɛ kɛra waati ko la chronogramme an yɛrɛ fɛ yan an bɛna an da don a kuma la sisan o kumaw bɛ sen na o kuma na e ɲɛ bɛ jamana saba in na cogo di k'a fɔ u bɛna nin baara bɛɛ kɛ u kɛlen kɔ k'u yɛrɛ ta est ce que baara bɛna sumaya u bɛna baara kɛ cogo di e ka jate la CEDEAO kɔni ka influence t'u kan bilen o kuma na u ni jamanadenw bɛna fɔ cogo di sisan sabu a tɔ bɛna to u ni jamanadenw de cɛ comme an b'a fɔ cogo min na quand tu tiens la règne c'est-à-dire n'i bɛ ɲɛfɛ n'i ye ɲɛmɔgɔ ye décideur président n'i ye décideur ye e de bɛ décision ta donc population b'a apprécier donc an filɛ ka analyse fɛn fɛn kɛ sisan an b'a dɔn transition ko o y'a ko teliya bon élection ko problème bɛ yen sanction ko problème a ka ca c'est-à-dire facteur caman bɛ yen chacun à partir de sa position peut décider peut voir n ka nafa bɛ yɔrɔ min na n bɛ taa yen mais aujourd'hui le plus important il va falloir qu'an bɛ taa réorganisation sous-régionale de la il va falloir réorganiser la sous-région maintenant AES est là la CEDEAO est là et maintenant créer les cadres diplomatiquement et diplomatie là ka bɛn ɲini comment ni jamana ninnu bɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔba ma se hali ni organisation fila bɛ to yen ka kɔlɔlɔ atténuer ka taa population kan je pense que aujourd'hui réflexion fanba kan ka taga kɛ yen de parce que décision minnu taara motivation caman b'u kɔfɛ et e yɛrɛ b'a dɔn motivation minnu b'u kɔfɛ chacun peut apprécier à son niveau n'i bɛ posture mun na i b'o o de appréciation kɛ pour mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa élection na bi olu b'a fɔ ko non ko n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ parce que CEDEAO ko ka taa élection na Mali tɛ fɛ ka taa Burkina tɛ Niger tɛ ainsi de suite mais il faut mɔgɔw fana k'a faamuya jamana kɔnɔ i minnu bɛ ka jamana mana don min na o de y'o don tiɲɛ ye c'est extrêmement important. Il va falloir intégrer ça. Il faut être pragmatique. Il faut reconnaître la réalité en face. Réalité en face. Et maintenant, trouver des solutions dans ces réalités-là. Et maintenant, c'est le temps qui est le meilleur juge. À quand mais est-ce que il tient fana tu sais que tient il dit tient doni mais c'est que kololo ima ni ya jate meke sanduru an la transition bolabi bon politique mo ka wuli ka foko ka kalata ke jamana de do ka wuli ka foko ka kalata ke ni unu ka dala kan kera do yere ko bora CEDEAO la ko fama fu na jamana de do ko referendum de kun kan ka ken be awa point mo bu ku sisi minun ka dona na tawla bi ko te sabu bi ko ni chaman gene ka tegere fo nga shinu yalo c'est-à-dire que ni mɔgɔ jamana kɔnɔ ko ye min ye ni mɔgɔ ye hakilina fɛn fɛn fɔ mɔgɔ bonya ko hakilina kan parce que o fana y'u ka hakɛ de ye mais fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de faamuya jamana mara bɛ mɔgɔ dɔw de bolo bi olu de bɛ se ka jamana décision ta maintenant n'olu ye décision ta face à une situation il va falloir an ka taa solution de la solution ye min ye c'est une réorganisation sur-régionale une nouvelle réorganisation sur-régionale an ka sous-région ka réorganiser ka cadre kuraw créer pour que ni jamana ninnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira wɛrɛw fɛ je pense que aujourd'hui o de ka c'est la chose la plus importante n'an ye attardé détail la
a b'an sɛgɛn kosɛbɛ quoi parce que an tɛ se ka segin kɔfɛ bilen. est ce que détail jɔyɔrɔ b'a la i n'a fɔ Zuma y'a fɔ cogo min na détail bɛ se ka dilanni de kɛ wa n'i ko i bɛ détail fɔ sisan o ye jamana saba o Dirisa o bɛɛ bɛ kan ka kalata kɛ dɔw yɛrɛ k'u ka kalata ko la ko k'a bɔ a ma dɔw ka jamanaw kɔnɔ politique mɔgɔw bɛ ka wuli ko ka kalataw labɛn o waati kelen fana ministres bɛ affaires étrangères ministres bɛ ka ci banque ko kumaw bɛ sen na n b'a dɔn ɲinan yɛrɛ ayiwa ni foyi ma kɛ wari ko kumaw bɛ nin bɛɛ ye baarabaw ye o tuma na jamana min fana bɛ nin réalité don Idrissa nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa. bon ne bɛna kuma détail ninnu point dama kan point fɔlɔ ye min ye déjà an kana ɲinɛ k'a fɔ ko CEDEAO a dilantɔ la a sigitɔ la fɛn fɛn tun b'a ɲɛma fo Mali tun b'a la bɛɛ tun ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ye donc mɔgɔ dɔw kana k'a fɔ ko non ko AES mɔgɔw transition mɔgɔw don vraiment ko dɔw bɛ transition yamaruyalen tɛ k'a kɛ a bɛ tan non rappel c'est très important CEDEAO installé tɔ mɔgɔ minnu tun b'a ɲɛma c'était quasiment tous des pays en transition. C'est comme si l'histoire se répète autrement. O ye point kelen ye point filanan ye min ye n da bɛna maga Mauritanie na Mauritanie bɔra CEDEAO la a mɛnna maa bɛ yɔrɔ min na ko sisan depuis 2022 2020 wagati ninnu fo sisan Mauritanie non c'est à dire wagati min u y'u kun bɔ k'u bɛ fɛ ka segin bon ne bɔra a kalama fɛn ou bien c'est depuis 2017 u y'a affiché de merci de la précision donc tu vois a ka ca san 6 Mauritanie bɛ fɛ ka segin ka na je crois même ils ont même un statut d'observateur Mauritaniens bɛ yala u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ u tɛ tɔɔrɔ papier kan même si nous bɛ frontière u tɛmɛ ni ne yɛrɛ bɛ kari kɔnɔna na ne b'a ye mun bɛ k'u la mais reste que institutionnellement politiquement Mauritanie ni tɔw bɛnna a la a ma don CEDEAO kɔnɔ fɔlɔ officiellement mais ni tɔw bɛ jɛɲɔgɔnya la c'est de la même manière CEDEAO ye jɛkulu de ye jɛkulu ye jɛkulu ye quoi n'a diyara i ye i bɛ k'a kɔnɔ n'a diyara i ye i bɛ bɔ a kɔnɔ wa an kana ɲinɛ k'a fɔ ko san dɔ kɛra Mohamed Bazoum président votélen comme dɔw bɛ insister président votélen ko kan a da y'a fɔ ko sanction minnu taara k'o tun man kan c'est vrai que CEDEAO bɛ fɛ ka mɔgɔ koron mais a fɔra sanction taara contre le Mali contre d'autres pays mais ko sanction ninnu c'est pas bien k'a man ɲi donc ne bolo u bɔra wajibi bɛ bɛɛ kan CEDEAO ka kan ka sommet dɔ kɛ AES fana ka kan ka sommet dɔ kɛ fo kow ka se ka perepere latigɛ fila point sabanan ye mun ye communiqué CEDEAO ne bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ point fɔlɔ ye mun ye u kumana passeport kan CEDEAO y'a fɔ k'u bɛ passeport dɔn passeport minnu CEDEAO ka logo b'a kan k'o passeport de bɛ se ka circuler AES mɔgɔw fɛ ka na CEDEAO la a sɛbɛnna o cogoya la o mais yɔrɔ dɔ de bɛ yen mɔgɔw kan k'u hakili to a la dɛ bon ni e mɔgɔ min ye ka passeport banna sisan AES ɲɛmɔgɔ min ye colonel Assimi Goïta ye comme a bɛ tourner ale de b'a ɲɛmɔgɔya la général Assimi Goïta ale ye communiqué bɔ o y'a sɔrɔ photo tun bɛ internet kan mais ale ye communiqué bɔ k'a fɔ ko effectivement passeport bɛ yen u bɛna commencer ka tagama c'est-à-dire a bɛnna date yɛrɛ ma le 29 date ma bon à l'instant T AES passeport disponible don donc sisan ni ne Idrissa ne ka CEDEAO passeport bannen don ou bien passeport tɛ ne bolo ni ne taara passeport ɲini a tɛ kɛ AES passeport ye mais CEDEAO ka communiqué b'a yira k'a fɔ ko passeport tɛ tagama justement ka communiqué yɛrɛ kɔnɔ gama tun fiyewu wa kuma yɛrɛ ma il faudrait que il y ait d'autres émissions a bɛ mɔgɔw jɔrɔ wa Idrissa ni parce que yɔrɔ min fana ye min ye o ye k'a fɔ mɔgɔw caman de bɛ yen caman m'a faamu ils vont la prendre à leur dépens comme e ni ne on est des journalistes mɔgɔw fana bɛ société kɔnɔ bɛɛ bɛ ko observer c'est-à-dire passeport dilan kunda et surtout aéroport kunda ni sira kundaw il faudrait être regardant parce que au kuma c'est très clair on ne reconnaît que les passeports qui ont le logo CEDEAO et les cartes biométriques donc au kɔrɔ kɔni CEDEAO papier bɛ nin bolo mon voisin a date ma ban ale bɛ se ka voyager mais ni ne t'a banna ne bɛna AES papier ta kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ ko n tɛ se ka voyager n'a ye dɛ gɛlɛya dɔ don mais comme je l'ai dit an bɛna an sigi ka kɛnɛw fɛn CEDEAO ka sommet kɔnɔ je crois que c'est pour mais est-ce que mɔgɔ sommet mɔgɔ t'o kɛ waati hali n'a kɛra sommet comme sommet fo wele ka bila président bɛɛ ma ka bɛn c'est un peu lourd
je crois qu'au début il y a communiqué de presse sinon c'est là où quand kaka kenesigi ayesi fana quand kaka someke kaka clean fo maintenant point là-bas ministre be ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ Abdoulaye Diop yɛrɛ bilala o ko ɲɛmɔgɔya la peut-être u bɛna taa kuma ni détail ninnu i filɛ ka min fɔ sa AES passeport ka libre circulation président dun fana ye layidu ta Assimi Goïta yɛrɛ a ye layidu ta k'u bɛna ko bɛɛ kɛ pour que liberté de la circulation des personnes et des biens assurée oui min na ye fan fɛ Jawara nin yɔrɔ in na n b'a ɲininkali kelen k'i la passeport ko in kuma fɔra hali n'a sɔrɔ CEDEAO ka kuma ma kɛ kuma gɛlɛnba ye min digira AES jamanadenw na nka Dirisa bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan AES passeport u dama maga la dɛ CEDEAO donc il n'a pas mis de l'administration territoriale à la fois c'est les locaux seulement qui sont sur le passeport c'est les passeports maliens oui logo b'a kan mais Babé fana à partir de ce moment où l'instant où je vous parle passeport AES c'est en cours déjà hal si nego be passeport be AES d'État AES locaux de Bala et c'est valable c'est notre autorité qui a délivré choses à ces militants donc obligé à valable le nom partout. D'accord, mais à partir du moment que Afrako c'est valable, autorité au fana ka communiquer ma bɔ k'a fɔ ayiwa ni taabolo de don a kan ka taa ni sira fɛ ni passeport b'i bolo AES passeport b'i bolo o kuma o kɔni ye assurance di k'a fɔ ko AES jamanadenw bɛ se ka taama jamana tɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO jamanaw kɔnɔna la hali yɔrɔ wɛrɛw la parce que an bɛ don min na i ko bi AES ye tɔn kura de bon tɔn kura don a ma mɛn kosɛbɛ n'a fɔra nin passeport kura fana don parmi les autres passeports oui mɔgɔw se ka jɔra la wa non jɔrɔna ko t'a la ni passeport AES b'i bolo tu peux voyager dans tous les pays du monde assurance parce que à tɔgɔ bɔ tɔgɔ filɛ kɔnɔ c'est l'État malien qui a délivré son document dans toutes les conventions internationales s'il veut il peut mettre l'AES n'importe quoi il peut mettre il y a ça il n'y a pas de problème c'est un document validé par l'État malien donc moi je vois pas de problème sur ça en fait Diallo, rapidement, moi je veux rebondir. Tu sais mon voisin, il y a un petit problème. Tant que communication officielle spéciale doit marquer sur ça, il y a problème. La CEDEAO officiellement pouvait en même temps dire, c'est vrai, on reconnaît les trucs, passeport, CEDEAO, logo, on a encore les mots en leur sens, mais en même temps les passeports AES ou tout le a fait d'offre. Tu sais pourquoi? Moi, passeport par pays, il peut être français qu'un passeport. Il y a une liste. En fait, passeport, ben n'a liste de tout. Peut-être français qu'un passeport, 100 pays au monde, ils n'ont pas voyager. Côte d'Ivoire qu'un passeport, Djamana, chaque passeport, cartographie, liste de balles. Tu vois, non, passeport, Kobe Tindi. AES qu'un passeport, c'est sorti seulement hier. C'est vrai que le 29. Voilà, le 29. C'est vrai que le monde ne se limite pas à la CEDEAO. Parce que la transition n'a pas voilà. Chine, États-Unis, parce que normalement, en fait, passeport code, c'est-à-dire que Ika Djamana, donc le département des affaires étrangères, au lieu de 46 ans, qu'a communiqué de quai, qu'a fait ah voilà le passeport avec Yoromunu ni Yoromunu ni Roche. Sinon, qu'a fait gagner un passeport fallait. D'office qu'à logo fallait quoi et puis on a banné c'est pas comme ça hein à te fondé mon d'état donté sinon passeport ou nous travaillons d'où reconnaissance quoi de bala d'accord oui Jawara et comment fait qu'après la vie font état n'importe quoi clé ne faut peut-être la répéter ma question encore quand l'État malien délivre un passeport vous pouvez dire que ce passeport ne rentre pas dans votre pays en tant que vous n'avez pas mis le visa à l'intérieur mais dire que le passeport n'est pas valable ça c'est impossible. Comme c'est lui-même qui vient de dire, il y a des passeports, tu peux voyager dans 100 pays, 180 pays, 150 pays. Ça, c'est mon domaine. J'ai mon agence de voyage. C'est-à-dire, ni passeport bibolo. L'AES. Il peut dire que le passeport de l'AES peut voyager uniquement. AES passeport, c'est voyager AES drone de mais c'est ce que je suis là dit. Mais dire que AES passeport n'est pas valable de voyager dans les autres pays du monde, ça, c'est impossible. Le passeport est né à seulement 2-3 jours. Non, mais quand même, il y a un passeport, ni Djamana a un passeport dit. Ni Djamana a un passeport dit. Il sait qu'à Fodi, qu'il te donne Djamana qu'on a un visa. Mais dire que ce passeport n'est pas valable, ça c'est impossible. À partir du moment que le passeport qu'on est là, donc Yamara Baboulou, oui, c'est un pays souverain qui a délivré ces passeports-là. Donc ce passeport-là est valable dans tous les pays du monde. Oui, particularité de l'obéi. En Jamana Saba, oui, Jamana, transition Jamana Oudou. Et puis,
jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'u kunna bi awa jamana caman bɛ yen i b'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔla furugufuruguninw bɛ yen nɔ est-ce que mɔgɔ tɛ se k'u profiter o furugufurugunin ninnu na k'a fɔ ayiwa on reconnaît pas le passeport de l'AES a bɛ se ka kɛ fɛn mɔgɔw talonyɔrɔ ye. Le 29, c'est le peuple de l'AES qui sont sortis pour applaudir la sortie du Mali à la CEDEAO, au Mali, et au Burkina, au Niger, partout, Bébora, pour applaudir. On n'a pas vu des gens qui ont contesté à Bamako dire que le passeport de l'AES ou de sortie de la CEDEAO, ils ne sont pas d'accord. Il ne faut pas se faire cacher sur le parce que Inch'Allah, les passeports VIP vont sortir aujourd'hui de l'AES. Si ou ils sont valables, ils ne sont pas valables dans les 48 heures, nous le verrons. Parce qu'il y a une ambassade là pour faire des dépôts. Donc, ça c'est une question de 112 heures. Non, c'est ça. Aujourd'hui c'est le jeudi. Non, vendredi. Ni passeport Borabi, passeport Borabi, VIP là. Si c'est valable ou pas, la semaine prochaine, le peuple sera au courant qu'on a si c'est valable ou pas. D'accord, oui, je vois passeport est-ce que i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna a ko la walima a tɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔ ye wa. Monsieur Diallo, moi communiqué dɔ bɛ yen min tɛ se ka mɔgɔ rassurer fo ka n'a fɛ an filɛ kuma na sisan. Monsieur Diallo, ne yɛrɛ kelen moi personnellement ça n'engage que ma personne problème CEDEAO ni AES problème na passeport ye fɛn fitini de y'a la pour moi personnellement. Parce que mɔgɔ min bɛ voyager pas ni passeport ye o mɔgɔ ni ye population in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ye minorité de. Donc ça dépend de ce genre de questions. Mais techniquement, on peut regarder. Entre la lecture d'Okera, techniquement on peut regarder comment minorité me fait beaucoup ou venir qu'on a galère au soro. Bon, c'est seulement le temps qui pourrait déterminer ça rapidement. Ni bɛ se k'o de fɔ passeport ko in na. Oui, mais n bɛ ɲininkali min tugu o la o ye anw bɔra CEDEAO la nka jɛkulu wɛrɛ bɛ CEDEAO kɛrɛfɛ Zumana Sayifu Kone o ye UEMOA ye awa k'a fɔ de a bɛ n'a fɔ n'i ko i bɛ den fɛ i t'a ba fɛ ayi UEMOA ni CEDEAO ko kɛlen bɛ o ye bi anw dun fana bi bi in na wari ko kuma ni fɛn caman bɛ yen a fɔra k'an ka wari in awa an bɛ ka Faransi min kɛlɛ k'a bɛ dilan yen nɔ o wari kelen de bɛ injecté UEMOA économie kɔnɔna la. Halisa an tora o UEMOA kɔnɔ alors que CEDEAO bɛ an sanctionné waati min na UEMOA fana farala CEDEAO kan sanctionné nin bɔli a ma bɔ UEMOA la i b'a analyser cogo di. Monsieur Diallo n'i ye Mali suite logique lajɛ n'i ye AES yɛrɛ suite logique lajɛ a bila i kunna an bɛ ka taa rythme min kan un jour an bɛna bɔ UEMOA yɛrɛ la on aura notre propre monnaie ça c'est irréversible. Il faut être pragmatique maintenant. AES ça demande du pragmatisme quoi. Quand on a ta philosophie là, quand on a ta mathématique là, il faut voir les faits. Il faut voir les faits. Handicap nous monnaie ko là, monnaie valeur codée. C'est extrêmement important. Décision politique est clé. Valeur codée do. Et commerçant ne banga jamana kono. Ni ko gime monnaie précipité tout là, il y aura 1 milliard de 500 millions de francs CFA là boulot. Donc ça demande beaucoup de gymnastique pour que la population soit appauvrie. Je pense qu'au calcul de BCNA, nous réponses sur là, qu'on a impacté BCNA atténué, à valeur CFA valeur BCNA parité. Dis-toi que Mali est bonne, AES est bonne organisation, nous connaissons. D'accord, oui, déjà. Nous devons faire la même chose. Il va donc, dans Frando, il faut me recourir. CEDEAO ni UEMOA. Enfin, il y a Mali, Burkina, Sénégal, Signyonga, en Pela Djele, en Afrique de l'Ouest. C'est ça, en Afrique de l'Ouest, dès le coup, quand même, il y a Djeklou de Syrie. Ametag nyonye odi CEDEAO yi bon c'est ça on a ni jekulu ina benika wardo la Guinée ka frangine bubulu Libéria dollar Guinée libérien be en fana CFA bambulu o waru no o fait BCEAO de be mumbe o gérer parce que do meto la BCEAO c'est là nuit aussi donc mais c'est ça UEMOA allez nyeshile no CFA de ma donc en CEDEAO mo kono enfin fin talent yé CFA yé on devait nous soro au kono. Un mochegi justement. Et la deuxième chose, depuis 2020-2019 ou wakati, à fora que CFA wari kaka anga fallait parce que français ka wardo depuis que nous avons wakati à wakati tout mandala wa moro souveraineté pour que gata nye fi yera ka wari ka kibulu. Et koko kuma tum fora mais puisque c'est ça
francophone côté jamana nani côté fo ka kɛ foroba ye les 16 pays o yɔrɔ de la fɔɲɔgɔnnaw tun nana ni anglais jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ anglophone jamanaw Nigeria ni Ghana ninnu pour que fɔ ka bɛn ka se ka sɔrɔ sisan mun de bɛ yen depuis tuma dɔ waati ni ECO ko bɛ ka girin-girin u y'a kuma fɔ ka sommet laban yɛrɛ la très bien bon ni sisan ECO ko in sigira sen kan UEMOA de bɛ jɔ donc ni UEMOA jɔra a bɛ jɔ oui donc CFA ko bannen y'o ye mais yanni o cɛ anw ta AES ka wariko ne bɛ ko de fɔ banque ko kumaw bɛ ka banque centrale banque d'investissement ko kuma bɛ ka fɔ u b'a la k'u sinsin sanuko kan wa u yɛrɛ y'a fɔ fana u ka soutien fana y'a fɔ ko wariko in bɛ sen na wa a bɛ se ka kɛ mais yan'an k'a lajɛ u bɛna mun kɛ sira wɛrɛ kɔni bɛ yen mun kan ka jate o ye UEMOA ta in ye UEMOA in n'i y'a ye hali bi an b'a kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo c'est parce que an bɛɛ de jɛlen de don CFA la mais à part que miirinaw bɛ yen ka CFA ko jɔ il y a kan ka population fana n'an ka ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen mun yɛrɛ banna CFA la o fana kɛlɛ fana bɛ yen donc ni UEMOA ni se wari kura jɔra o ye UEMOA cilen bon ni UEMOA dun cira o kɔrɔ de sisan k'an ka mɔgɔw solution fila de b'u bolo soit f'u ka don o jɛkulu kura kɔnɔ mais o jɛkulu kura peut-être que condition bɛ se ka na k'a fɔ ko non i tɛ CEDEAO mɔgɔ ye i tɛ don a la ou bien kɛnɛ kan an bɛ obligé k'an ka monnaie. Moi je vois une lueur d'espoir dans tout ça. Oui, John Mahama ka nali Ghana. Ghana oui. C'est extrêmement important parce que Ghana bɛ CEDEAO la mais o tɛ UEMOA la. U ka monnaie b'u yɛrɛ bolo. Bon John Mahama ale conseiller dɔ yɛrɛ chargé un envoyé spécial chargé de l'AES nommé par décret présidentiel. Donc cela veut dire que lui il peut être une porte d'entrée pour que ajustement minnu kan ka kɛ d'abord entre la CEDEAO et l'AES dans un premier temps et même pourquoi ne pas tirer comme mon frère l'a dit ne pas tirer ces pays là vers l'ECO directement en abord CFA la ɲɔgɔn fɛ c'est lui peut-être aujourd'hui parce que c'est un panafricain tout le monde bɛɛ b'a ka capacité au don et puis c'est un ancien président il connaît les rouages du pouvoir je pense qu'ale bɛ se k'a ka expertise bila sur la table est-ce que o ka nɔgɔn ni CEDEAO ka tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ECO kelen na wariko kelen na a ka nɔgɔn wariko in na Jawara CEDEAO an bɔra CEDEAO la wariko in i b'a ye cogo di waati min na AES jamanaw bɛ ɲɔgɔn ye la wariko la u bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ banki dɔw ka sigi bɛɛ ka wari bɛ se ka mara miliyari 1,000 ni kɔ a fɔra ko de bɛ bila banki ninnu kɔnɔ ka kɛ réserve o b'a jira ko wariko in a b'u sɛbɛ la wa. Bon, wariko in na franchement moi je peux pas trop parler sur là-dessus parce que wariko in yɛrɛ tɛ ne fɛla ye quoi n'u ma ɲɛ k'u bɛ wari créer u ka to ni ECO bilala en place parce que diɲɛ bɛɛ b'o la donc an ka don o kɔnɔ o ka di ne ye an ka na k'a fɔ an bɛ wari créer pour l'AES économiquement ça va pas donc kana kɛ i n'a fɔ Guinée ka wari k'an ka wari jasi an bolo o ka siraw de donc ça c'est pas bon an ka to ni dynamisme kan jusqu'à la fin de la transition donc hali ni a bɛ changer pas à l'immédiat donc 4 ans 5 ans 6 ans a ka se ka changer o temps kɔnɔ mais an bɛ yɔrɔ ni n'a nana kɛ CEDEAO ka sommet natɔ la n'u ko bɛ taa immigrer vers ka taa ECO fanfɛla la o kumana anw ta bɛ kɛ cogo di an bɛ to Dirisa y'a fɔ UEMOA sitɔ de an bɛ to kuma dɔ fɔ e ɲɛna an bɛ to an bololankolon ne ye kuma dɔ f'i ɲɛna apparemment on dirait qu'il m'a a souligné kosɛbɛ dɛ ne k'i ma toujours sigikafɔ de bɛ sen na CEDEAO bolo CEDEAO vu que l'AES vient dans la CEDEAO baara ka kɛ mais u b'u ka tagabolo caman yɛlɛma. i bɛ ka min segin modèle jumɛn ma pour que an ka se k'a faamu. ka segin ka na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ CEDEAO de b'u ko laɲini kɛ donc u tɛ se ka Mali tɛ don o la tant que n'u m'u ka charte n'u ka fɛn caman yɛlɛma donc c'est pour cela sanction ma wuli u ma sanction bin ɲɔgɔn kan quoi donc anw de y'a ɲini ka bɔ a la donc u b'a ɲini de k'an na convaincu k'u ka yɛlɛmaw caman kɛ kalan na parce que diɲɛ tɛ se ka mara seul aujourd'hui le monde est libéralisé quand bolo de ɲɔgɔn ma de toujours ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye mais ni bɛnbaliya ni fɛn dɔw bɛ fɛn jɛkulu dɔw kɔnɔ nous sommes obligés de montrer notre position et notre force dire que aw bɛ ka taa sira minnu kan a man ɲi anw m'an sen bɔ aw tagabolo la donc o de kɛra maintenant pour que an ka sen don o tagabolo la u b'u tagabolo de yɛlɛma ka an sama ka na n'a ye u fɛ. donc ne tɛ nin impact ba la kosɛbɛ kosɛbɛ quoi. mais hali ni CEDEAO ka taabolo yɛlɛmana est ce que AES bɛna parce que souveraineté ko kuma de bɛ AES da kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ an ta y'an yɛrɛ ye an bɛ k'an yɛrɛ ye o sira de bɛ AES kɔrɔ
an bɛ nin k'an yɛrɛ an bɛ nin ta an bɛ nin ta an bɛ nin ta an ka lakana ko u ka sɔrɔdasiw bɛɛ e yɛrɛ ye o kuma mɛn sɔrɔdasi 5000 o bilala sen kan munna don nataw fana na confédération ko de bɛ sen na est-ce que ninnu bɛna sɔn ka taa tugu CEDEAO sɔn confédération bɛ se ka kɛ mais on peut rester dans la CEDEAO kɔnɔna la ma filɛ kuma n'o yɔrɔ f'i ɲɛna moi on investit f'i ɲɛna les États-Unis sont dans l'Amérique il y a le CEMA aussi au niveau de l'Afrique centrale donc ni yɛlɛma kɛra a kɔnɔ avec la grande réflexion si on peut retourner dans la CEDEAO il n'y a pas de problème. D'accord, oui kuma analyse laban zo sini ma sini ŋɛnɛma AES e ɲɛ b'a a bɛ se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ wa parce que jamana saba in bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔdasiw ye u filɛ ka ko min fɔ tan dɔ gafe kow ni fɛn caman e yɛrɛ ka jate la mun de bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye u ma don nataw la. Mr. Diallo AES bɛ se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ parce que jamana mun don jamana souverain don jamana mun don jamanaw don quoi tracew b'u la fɛn bɛɛ b'u la donc jamana mana kɛ cogo cogo gɛlɛya de bɛ se ka kɛ mais jamana bɛ se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ mais pour que jamana dɔrɔn ka s'a yɛrɛ kɔrɔ tɛ population ka lafiya o de ye jamana marabaga ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye bon pour que bi an bɛ tile mun na jamana kɔnɔden ka lafiya fo jamana yɛrɛ n'a sigi a sigida la jamanaw a ka se ka bɛn a ka se ka taa ni ka segin kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka se ka falenw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka se ka nafoloko kumaw diplôme a ka se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ hali Mali kuranko n'i y'a gɛlɛya ta bi k'a lajɛ Mali ni Côte d'Ivoire ka cɛ gɛlɛya b'a la certes jurukow ni entreprise parce que EDM entreprise ye Côte d'Ivoire fana entreprise bɛ kuran feere problème fitinin bɛ yen mais n'i y'a gɛlɛyaba ta k'a lajɛ a gɛlɛyaba ye jamana ɲɛmɔgɔw ka faamuya ti ka ɲɔgɔn faamu fɛn caman na donc fo k'a jate minɛ de bɛnbaliya minnu bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye population ma ko bɛnbaliyaw wuli bɛnbaliya minnu bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye population ma ko bɛnbaliyaw sinsin jamana bɛɛ k'a ka intérêt défend mais population ka nafa o de ka bila ɲɛfɛ pour que ni jamana ninnu bɛɛ bɛ se ka cohabiter ɲɔgɔn fɛ ne kɔni bɛ mun fɔ nouvel ordre min bɛna dessiner an ka sous région na a ka kɛ dialogue kɔnɔ ani entente mais a kana kɛ bras de fer kɔnɔ c'est extrêmement important a ka kɛ sigikafɔ kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ mais a kana kɛ bras de fer kɔnɔ parce que déjà bɛɛ ko k'a bɛ se k'i yɛrɛ ta kaban n'i b'i yɛrɛ ta kɛlɛ t'a la bilen solution de bɛ ɲini sa jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na jamanaw bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo cogo o de fɛɛrɛ bɛ tigɛ dɔrɔn. AES ni CEDEAO bɛ se ka to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔnya la cogo di k'a sɔrɔ bras de fer t'a la. non i b'a dɔn pourquoi bras de fer ko t'a la parce que caman y'a bila qu'est-ce que ça veut dire wagati min souveraineté ko kuma wulila mankan wulila sanction nana fɔɲɔgɔnnaw nana en 2022 précisément o y'a sɔrɔ président bɛ président na olu tun bɛ en fonction mais ka taa 2022 la ka na sisan ma président caman de bɛ yen mun ye baara bila AES kɔnɔ tu vois CEDEAO la donc le fait que olu président taara et mɔgɔ minnu nan'u kɔfɛ je te donne 2 cas voilà le Sénégal avec Macky Sall ni AES mɔgɔw tun man di o c'est pour ça même qu'il a même eu du mal à venir au Mali fɛn kelen mun yɛrɛ sababuya la a nana wa o fana la u ye considération dɔɔni d'a ma c'était la crise des 49 militaires ivoiriens et parce que il était le président de l'Union africaine mais mun nana Macky Sall nɔ na olu b'a ɲɛfɛ olu b'a ko kan Sonko et chose Diomaye Faye o exemple kelen ye Ghana président kɔrɔ désormais Nana Akufo-Addo c'était les purs conformistes il faut des sanctions parce que c'est dans le moment là on se connaît quoi les présidents qui étaient pro-sanctions et ceux qui étaient pour la facilitation à mɔgɔw tun bɛ yen an yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu daminɛ yɛrɛ la Ambalo le général de la Guinée-Bissau c'était un ami du Mali il soutenait le Mali mais qu'est-ce qui s'est passé parce que justement transition tun bɛ ka yɛlɛ ni hakilinaw ye Emmanuel Macron nana visiter là yan Francis président a tagalen Ambalo voir discours de clôture là Ambalo de ko de ko vraiment ka fanga ta ni marifa ye o man kan ka san 5 kɛ ka ni san hakɛ kɛ c'est pas normal f'i ka tɛmɛ mandat fɛ f'i ka tɛmɛ nin fɛ o kuma de digira transition bɛɛ la u y'a nɛni ka dɔgɔya à l'époque fɔ ɲɔgɔnna nana ta mais même Ambalo a bɛ yɔrɔ min na il est un peu en difficulté mais bref wagati min kabiri AES ko ma daminɛ Mali ni Burkina ni Niger ni CEDEAO tun bɛ ɲɔgɔn na déjà président groupe mun tun bɛ yen a groupe falenna sisan donc caman o bɛ se ka kɛ impact positif impact positif parce que mun nana justement Ghana après Nana Akufo a fɔra yan c'est le seul qui pour le moment on peut dire il a même désigné un ambassadeur quoi parce que n'i y'a lajɛ ka dɔ yɛrɛ désigné qui ambassade diplomatique de don ambassadeur dɔ yɛrɛ de désigné spécialement pour l'AES
Jamana, ça même là, ça va leur donner une idée. Mais AES, la CEDEAO là. Donc, si ça moi je vois des pays nommés des ambassadeurs maintenant pour l'AES. Comme ça, il reste CEDEAO. Comme aussi, il y a depuis le début. Tant que AES sort, tant que AES va développer, tu as les fait. Jamana, Afrique de l'Ouest comme hors Afrique de l'Ouest, nous ne sommes pas là. Naga kuma la tamasiyɛn dɔw ye olu yira na i n'a fɔ Togo o Jawara AES ko ni CEDEAO ko in na e b'u ka sigiɲɔgɔnya ye cogo di dans l'avenir en une minute. Dans l'avenir diyagoya de an ka sigiɲɔgɔnya parce que an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to parce que d'abord un Malien qui va au Sénégal ou qui va en Côte d'Ivoire qui est de la CEDEAO, nous sommes de l'AES, diyagoya de an ka sigi ka se ka bɛn parce que n'i ko i ka mobili bɛ bɔ yan ka don yɛrɛ il faut de l'assurance CEDEAO, des trucs comme ça. Donc, l'assurance CEDEAO nous boit donc ben donc bedo ani yongonche kasorominti au fin nuit. Donc, bras de fer c'est qu'à ani yongonche quoi. Je vois pas ça parce que en ce cas économiquement c'est impossible. Il n'a pas madame le Sénégal, Sénégal, nous Côte d'Ivoire. Prends l'exemple du Sénégal, le Mali, où la sécurité Sénégal santé obligé de prendre l'assurance CEDEAO. En cas d'assurance CEDEAO, il faut n'aborder non. Assurance meuble en place. Donc, il faut qu'on perde là. C'est pour ça que toujours, mais c'est toujours, qu'on peut ni akli qu'on a. Même en ni service Bamako, il y a les assurances CEDEAO dans tous ces services-là qui vendent ces trucs-là. C'est un problème. Donc, c'est pour ça que nous avons bras de ferté. Non, voilà. La voilà, Ramadian et parce que c'est un exemple. Ni CEDEAO le 29 dire que tous les assurances CEDEAO sont interdits au niveau de l'AES, mais c'est pas bien. Toutes les frontières CEDEAO. Voilà, c'est des intellectuels qui sont là, ils analysent, c'est des présents, donc on sait qu'après faire qu'un toujours. Nous sommes des frères, on ne peut pas partir. On sait qu'à voilà. D'accord. Oui, au fond, CEDEAO ko ambi ale joano kadu babu flana konna la teliala o ka fo anga jamana kone ya minyi nyina sanfana samba flani muganduru awa politiki ton chama koni jigi baka ko nyina ko kalata beke nga kalata yi nga bala sabu jamana kuntigi ka kuma la sangura la sella adama magala o politiki ton chama jigilatige nyina kalata kula do yere bora ka wati di ka fo ko marsikalo la yano cɛ san 2025 na ko fu ka bɔ ka waati de fɔ kalata ko la waati kelen fana politique tɔn dɔw ko k'olu jigita kan i n'a fɔ kodem politique tɔn dɔ an y'u ka kumaw mɛn Zumana Seif Kone Mali politique ko bunakun ka bi wa AES ko an b'o ko la kalata ko bɛ se ka k'a kɛrɛfɛ wa. Monsieur Diallo i b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ bi i b'a falloir que Mali yɛrɛ ka état généraux de organiser i b'a dɔn an ye état généraux caman kɛ éducation ta kɛra jeunesse kɛra assises kɛra fɛn caman kɛra culture kɛra bon i b'a falloir que an ka état généraux de kɛ Mali politique ko yɛrɛ kan c'est extrêmement important. État généraux sur la politique du Mali. Ça va nous permettre an ka champ dɔ de délimiter parce que i b'a dɔn ni an bɛ problème mun na bi tout le monde est en train de c'est l'échec des partis politiques ko de y'a to an bɛ na ni problème kɔnɔ. Bon, il faut tirer maintenant les enseignements. C'est extrêmement important. Sinon, tout le monde sait qu'il n'y a pas d'impératif aux élections. Politiquement, quand élection, c'est comme s'il n'a rien dit. Parti est créé pour conquérir et exercer le pouvoir. Ou le parti reste qui est. Donc, il y a une transition frontière de l'eau. Alna mena gelado de psokato abe mais wati bina se ami boa kono kata régime démocratique là et personnellement ne beau même si c'est les mêmes acteurs qui vont rester comme le général Assimi toujours président en Osatur Kana mais il n'y a pas d'impératif quoi. Il va falloir que juste l'état qui a solution là pour que am saka élection na politiquement on demande ça une normalité d'une part. D'autre part, l'État aussi a pris des initiatives. Il y a un budget qu'on a annoncé qu'il y a un budget qui est prévu pour les élections. Mais en fait, blanc, l'élection n'est pas une fin en soi. Atena Djamana problème beba. Abba Djate Minadi, quel est aujourd'hui prioritaire? L'élection, ça va n'ani nekangake. Abi dola mou prioriser pour que koke, kaseka Djamana blas siendoka, atoka la jet dondoni. Parce que quand il y a les problèmes tchara quoi, il va falloir s'attaquer maintenant
doucement aux priorités mais ni attaquer à Berlin en élection fenêtre ça que on comment attaquer à Berlin là. C'est ça le vrai problème. Par exemple, il y a une institution aujourd'hui qui est légale ou qui est légale. Avec fin bana. Que ce soit ni maire ou tagoula, ni bana, ni député ou assemblée RTB, CNTDB. Donc, élection à tous les niveaux. Sénat fait de la constitution courante, la constitution courante de la vigueur, sénateur ou fait kangana. Donc, moi, je pense qu'aujourd'hui, il va falloir prioriser les élections présidentielles. En président qui est déjà le léger report. Excusez-moi. Donc parti politique vous fana ka kuma la ou fana ti dore no fa ko jamana kunti ga sigi donc na sigira en chama yo de fo ko ni jamana kunti sira ko no gram ka di chama ambo me uda donc la proposition est mise c'est les états généraux de la politique en ata élection présidentielle là dialogue ko fa ka fo politique mo ka doga boala ana nyona chama savana est mis créer toujours un cadre parce que politique mo le cadre de dialogue de Kadaï au final vous rassurer quoi quand politiquement quand il n'est pas au courant il n'est pas dans le parfait ou il y a deux politiques il y a quatre quoi un homme politique veut toujours aller aux informations quand il n'est pas branché au niveau de la situation du pays seulement avec il va faire problème d'obé alors il va se retrouver un problème T mais vu que lui il n'est pas associé il n'a pas d'information il toujours créer le cadre de discussion parce qu'il va il va falloir aller faire des solutions quoi et puis ça c'est des choses qui ne sont pas trop demandées nous sommes tous des Maliens nous avons vocation politique ils ont le droit de demander à faire des histoires politiques. Maintenant, c'est aux décideurs. C'est aux décideurs maintenant de comprendre les enjeux actuels, les difficultés de cette couche-là et de proposer des petites solutions pour qu'on finisse qu'on a que quoi. Selon moi. Oui, moi, je sais que la politique, moi, je suis Idrissa. Au lieu de me une déclaration, mais comment j'ai raconté que Fayani Maskalo n'a pas été, on peut faire chronogramme qu'a dit. Chronogramme ko kuma yi ama fofolo san me kata awa e yere nyeru na san la ka fo kalata san wa Idrissa déjà moi mon beto ka kuma échec de leader politique ka je crois qu'il est temps ko ka kuma échec de la transition makalo kelenge ama san flaka be san touru de la ne point flagrant fort parce que jamana une transition ka échec uniquement folie do ba ke la gochili ou bi ke fasu njugu 2 points point follow le train au Kobe Chogodi train c'est un échec train voyageur la route ici Kaye c'est un échec ça n'a pas avancé kilomètre à Jolikera le train région Jolini Chevrelendo transport sera fait avec une femme Moussé Moroma je vais même sur un autre échec un peu plus flagrant mais c'est mitigé et mouillé la corruption ou la lutte contre la moralisation ou la moralisation de la vie publique. Chogodi. Rapport au Béboin du Végal de l'Ocléi. Comment est-ce que, en pleine transition, un gouvernement de 30 personnes m'ont donné beaucoup de déclarations que les autres ne se sont pas déclarés. Rapport officiel, Végal Ocléi, ou dans laquelle on doit Boro là. Transition, on ne peut pas le comprendre. C'est très décevant, c'est très frustrant. Non seulement il y a des déclarations de biens, Wajibido, parce que Djalé a des dos. Encore qu'on va le courant. À partir du moment où Charia est au fond, la loi est là. Et puis sur 30 dourdrons. Autrement, les autres, lui et Joël. Donc c'est pour dire que échec doit obéir. C'est-à-dire en même temps, avec la souveraineté. C'est pour ça que quand je vois le président Assimi, ne pas comment il famille quoi. Avant, il faut quand même qu'elle est ok. On me fait qu'il y ait les marques, mais Becky Joyrofa. Mais reste que ni point B. Si ça et il y a mon fort retour à l'ordre constitutionnel. Nere Idrissa, président quel est kaka discours de nouvelle langue à ma foi ballané là. A ballané là nere tout sigle no na ka kuma tout mena fort. Parce que déjà au niveau du CNT assemblée là, budget doit voter là. Même tractation de tout Sénat, peut-être même pour que ni s'endamner na yani Samia présidentiel tout kake. Finalement, à quoi manière soro, mais il reste que Mounedo, tant que wakati ma fo, avec deux kono, quoi jamana avec avancé de l'état là, parce que Mounedo Ali président normal, wakati normal président mi voté l'endo, délai baka wati là, sans doute de yoro do là, sans nani yoro kelengele nous comme Ghana, mais wakati kon be délai là, transition, délai de kanga là. On a l'encura où il y a kalotan chegi fo. Kofa où il y a mugani kalo muganani fo. Donc pour moi, ce qu'il faut drôle les deux.
an k'an sigi ka kuma c'est vrai que quand même u ye ŋaniya politique mɔgɔw ka laɲini u fana b'u ka jo kɔnɔna la k'a fɔ ko ka kalata waati mais moi j'y viens mais caman ko k'an bɛ kunfɛtaga la kunfɛtaga in mais point fila bɛ yen c'est-à-dire point fɔlɔ ye mun ye pression fana bɛ premier ministre kan ale de ɲɛsinlen de don élection ko ma mais a ye ŋaniya yira dɔ kɛ il a choisi même un ministre délégué chargé des questions électorales donc ne bolo o ministre o fɛn in créeli tɛ fu ni si tɛ politique mɔgɔw rassuré ni si m'u rassuré ni y'u ka déclaration lajɛ mais du moment que u bɔra ka ultimatum kɛ k'a fɔ fo ka chronogramme di chronogramme ma di u bɛ bɔ ka action wɛrɛw poser mais après au point quand tu sais quelle est ma réponse an bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'i bɛ politique mɔgɔw bɛɛ côtoyer u tila bɛɛ tɛ se ka t'u ka dugu la hali ni banni kɛra ni ko dɔ kɛra ni dɔw ko k'u bɛ sira ta weleli bɛ kɛ ou bien delili yɛrɛ bɛ kɛ ka na ni nana ko bɛ se k'i sɔrɔ dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen même comme Banama n'a ɲɔgɔn couvre-feu bɛ yen fo n'a wulila ɲina ma pour te dire que déplacement yɛrɛ ka gɛlɛn dugu caman na yɔrɔ caman na. donc i bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la sisan k'a fɔ ni kalataw k'a bɛ kɛ. voilà u caman bɛ yan mais ils auront du mal à aller et même là mais exemple dɔ ta référendum kɛra mais comme on dit bamanankan na a kɛkan fɔra dugu bɛ dugu la vote kɛra mais rebelles bandiw taara dugu kan ka t'u ka urne ci dugu bɛ dugu la ils ont dû changer le lieu de vote pour ne pas que bandiw sécurité langarenbaliya. oui waati laban in kɔni na Mali kalata ko bɛɛ bɛ kɛ o. voilà donc ne bolo o aspect ninnu de ka kan ka lajɛ yanni élection ka fɔ. mais il faut que référendum ko min fɔ politiciens b'u sinsin yɔrɔ kan. u b'u sinsin yɔrɔ kan. référendum kɛra kalata tɛ se ka. voilà sinon u bɛ ka kuma sur la forme n bɛ bɔ kuma na mais dans le fond il y a eu énormément de difficultés mais n kɔni bɛ mun dɔn premier ministre a ma sɔn ka administration territoriale bila donc il est tenu ka baara kɛ il est tenu ka fɛn dɔ fɔ wa en les prend au mot u ye légioport ko kuma fɔ légioport min kɔni bɛ taa fo san 2 la c'est quand même un peu trop sisan conclusion ye mun ye n bolo a kan k'a ka programme de yira le plan d'action gouvernemental Mali sariya la n'i kɛra premier ministre ye kalo 3 de b'i bolo 90 jours yanni ka na assemblée la CNT k'i ka fɛn yira k'i ka programme fɔ 8 points kɔni bɛ yen a 8 points na élection ko kuma bɛ yen donc ne bolo a ka programme fana ka kan ka ban ka dilan le 5 février donc ne bolo n'o banna février yanni marsi avril yɛrɛ session daminɛ na a ka kan ka na assemblée la k'a ka programme présenter donc a ka fɔta fana fɛ a bɛ se ka kɛ peut-être o kɔnɔna na fɛn dɔ bɛ se ka fɔ. d'accord oui jigi bɛ se ka da kalata ko kan wa politique mɔgɔw ko k'olu jigi b'a kan awa n'a ma fɔ fana u labɛnnen bɛ u ye waati di gouvernement ma ɲinan san kɔnɔna la Mamadou Diawara. Diallo tun bɛ yan question de kɔnɔ depuis hier c'est-à-dire kalata in un d'abord président il touche min di premier ministre le ministre de l'administration territoriale qui est devenu le premier ministre élection ko b'a kɔnɔ il clôt comme l'élection ko b'a kɔnɔ d'organiser les élections rapidement ka fichier bɛ ka étudier dans tous les mairies maintenant tout et parti politique minnu filɛ ka bɔ ka élection ko kuma fɔ je me rappelle en 2022 nous on était le premier d'abord qui ont dit c'est-à-dire élection à la date normale comme mangan wuli ka jɔ élection à la date normale mais après tant d'analyse comme ale yɛrɛ bɔra o kuma dɔ fɔ ale de bɔra k'a fɔ sisan nous sommes partis dans beaucoup de régions à Kidal, à Menaka, Labizanga, Gorom, Soufara, partout, Djene, Beledje, entre à Perila. Un rechili d'eau galera en main. Tellement qu'il y a l'insécurité grandissante. Donc, finalement, on a compris qu'il y a un pour l'élection à la date normale, le Front populaire des jeunes, on est clair tout à 5 ans avec l'autorité de l'élection Boama. un tien quoi. Un tien. Bon, il y a une politique, jamana tɛ se ka jɔ ni politique tɛ o nous ka ressources nous ka fɛnw ta politique de kama même le général Assimi Goïta n'a bɛna président la a bɛna scène politique de kan et puis associations caman bɛ qui sont prêts à le soutenir don bɛ na don minnu ni élection ko n'a suɲalen no 4 à 5 6 mois Diallo je te le jure an bɛ bɔ an b'a kuma kɛ an bɛ bɔ stade la yan nɔ ka kuma kɛ k'an ka candidat ka caution an b'a déposer a bɛ kɛ surprise ba ye malidenw ma mais an bɛ yɔrɔnin min na sisan
pour que politiquement comme élection quand il faut aller surer d'abord le centre. Tchamambé non. Oui, comment élection nous n'y fait Tchamanga, il ne connaît pas le Mali. Dans les grands pays développés, les États-Unis, l'Europe, il sait qu'il y a le ministre ou le directeur qui a sorti, tu ne connais pas le pays. Tu n'as même pas une base. Nous, on a vu l'armée à Labezanga, qui a continué à Songo, qui a continué de rentrer à Gao. On a vu comment l'armée est en train de travailler dans ces zones-là pour mettre la sécurité dans toutes ces zones-là. Qui a continué à Djingana Ngotkuni. Et jusqu'à Kona Kana Siware Srenta, Kana Sofara Somadugu, Kana Djini Karafula Douahono, Kata en Kumbo Ngotkuni, vers Belenche, où l'armée a fait une très grande base. La plus grande base presque de la sous-région, c'est à Belenche. Donc, vous avez la sécurité mise en place. Et vous voulez qu'aujourd'hui, on laisse ça. L'élection pour le moment. Même si le président a décidé que l'élection va être, nous allons contredire. Dire que l'élection va être. On dit là qu'il faut l'élection à la date normale. Parce qu'on peut être terrain candidat. Voilà, on peut être terrain candidat. En tout cas, propagande, nous n'y faisons pas. En même temps, ce qui se passe. D'accord, oui. Même en a tourné en Russie. Il ne connaît même pas le Mali. Il faut aller. Il faut aller sur ton pays, faire des déclarations dans beaucoup de régions, dire que l'élection a été. Nous, c'est au moins. Quand tu as grand élection ou à Lavizanga, ou à Songo, ou à Minaka, ou à Kidal, ou Massina Maran là, ta campagne là, ou Bena, à l'élection ou donc, transition ni, on veut transition ni soutenir jusqu'à le jour élection date ou déclare là. Donc on peut faire petit côté là. Mais pour le moment même Mali côté là. Il faut bénini, il faut bénini, ou bien il va faire pour parce qu'il ne connaît même pas le Mali, il ne connaît même pas ce qui se passe. Donc, il y a des priorités. Non, Jamana a quelle priorité. Il a donné même quelle élection. Mais. Oui, mais point chéri nimbe élection de fois doumana élection de point chéri na ere ni ko élection comme ça comme si c'est pas ça ne fait pas Diallo même chez nous sommes une association politique. Diallo je te le jure élection Tsegake. Tsegake. C'est-à-dire Jamamba foyi amu chama sonde kalaje no élection ga kanga boni fengo no il est tanga bon guna ketanga utadon. Oui, maintenant dis-moi ça. Oui, vas-y. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui guette même le pays? Parce que le pays est très très fragile. Et tout le monde là. Donc, là où nous sommes, où les politiques, il a fallu 1600. Je suis d'accord avec lui. Politique, moi, le dialogue de fait, concerté, d'organiser encore une assise nationale politique, moi, un gouvernement un état généraux voilà sur la politique malienne tout on a manqué pour sortir de ça en 2025 au moins début 2026 élection c'est 2026 d'amener là au tas sur fin chamankera mais dit de faire les élections avril juin et dialogue toi aussi d'accord oui ça c'est le moi on ga baraye sécurité koy institut yɛrɛ an bɛ recherche kɛ kosɛbɛ et puis nous sommes des hommes de terrain an bɛ localité caman réalité dɔn c'est-à-dire Mali bɛ situation min na bi la sécurité à 100% aujourd'hui indice foyi tɛ se ka yira que vous pouvez l'atteindre même dans 18 mois une année et 6 mois c'est pas possible sécurité à 100% c'est pas du tout possible parce que le Mali un phénomène même Mali la bi c'est un phénomène très très complexe ou des guerres asymétriques et groupes armés terroristes en collision avec les groupes rebelles. C'est extrêmement important. Ni ma ni bien fragnon pour comprendre. Ni Mali cartographique en matière sécuritaire, c'est alarmant.
mais il y a rapport là-bas ni Nations Unies ni organisation humanitaire on peut aggraver. Mais les Maliens même qui sont sur le terrain savent de quoi. C'est les grandes villes. Dans les grandes villes, ça va. Mais une fois que tu t'éloignes des grandes villes, Dougou doit arriver à maximum 20 km. Tu rentres dans des soucis. Dougou doit être à 20 km. Ni Dougou à 20 km, tu es dans des problèmes. L'armée est en train de faire de son mieux. Mais c'est un territoire qui est extrêmement vaste. Et la menace est grande. La menace est multiforme. Monsieur Diallo, comment tu peux imaginer qu'il y ait dit Morodoma quand domaine a fait du service, il n'y fait pas demain. Mais lui, au début, ça va bien, quand on explose, quand bombe explose, à Wakana. Comment les populations B ont fait? Les populations B combinent pour qu'il y ait un mal qu'il a. C'est extrêmement compliqué le phénomène. Donc, niveau qui est sécurité de l'Antabi, quand il y a une élection dans le moment, c'est que tu as décidé de ne plus aller aux élections. Parce que tant faut définir l'interdit pour avoir la sécurité à 100%. Le mieux aujourd'hui au Mali, le minimum, c'est que le président puisse rester président, mais dans le cadre d'une élection démocratique. C'est extrêmement important. Le président. Élection, ça, on peut voir après. Parce que nous, au fond, dynamique dans le pays, même notre dynamique de l'AIS là, il va falloir garder les 3 chefs d'État. Même pour atteindre des objectifs dans le cadre des regroupements, stratégie de FNB, c'est extrêmement important. Il va falloir garder ces chefs d'État pour un temps, pour que cette vision puisse se matérialiser sur le terrain. Et puis, nous avons une stabilité là, dans le cadre institutionnel, ça, au moins le président soit élu par le peuple, même si c'est les mêmes acteurs qui continuent. Pour qu'on ait un bon thème, on a dit Idrissa. Donc, on est même il y a comme suite saison 2 quoi. C'est-à-dire que déjà il y a chacun n'a qu'à rester à sa place ou go bara bankoui. Si tu vois quand nous au Mali, date comme Ravati Kola, ils sont en train de prendre le temps qu'il faut au Kabarake. Pour le moment. Burkina, allez à la Kenesiki, il a pris 5 ans. Le Niger là, lui quand il est venu en fait c'est 3 ans qu'il a pris. Avec 1 an consommé, il reste 2 ans. Donc déjà, il y a un long délai pour pouvoir avancer pour ce qui est de l'AES. Là, pour là-bas, il y a élection comme on a dit. Non, il faut mais Olou, tu sais, on met en tafoya. Mais les 3 se téléphonent. Olou peut vendre vos candidats. Mais en tout cas, indicateur Mimbei, il y a presque marqué de l'écoco. Et même là, il y a un indicateur dialogue intermalien qu'elle est. Monde fora. On a parlé d'un délai de 5 combien d'années avec une candidature présidentielle de 6 mois. Donc déjà même, on a un indicateur pour le Mali. Burkina, on est allé déjà t'as défini. 5 ans de mandat présidentiel plein. Il n'est plus président de transition, le président du Faso. Niger, allez, mon réagli l'État là, c'est 3 ans qu'il a pris dès le début. Ça qu'il les consommera. Pour là-bas, allez, difficulté, il faut sécurité quand. Effectivement. Le président même Assimi Goïta, discours du nouvel à Damagara, qu'il faut que Milissou soit désarmé. N'y a une sécurité et que ce n'est pas évident. On devait faire Dodi, Milissou, mais le désobéissance, c'est que oui, Drissa, nous sommes Mali politique, la fiabi. Je m'en ai proposition de Goïta généraux. Sur la politique, peut-être que nous politique, nous avons là, comme nous avons là, nous avons statut comme nous avons mais nous devons faire ce que nous avons nous sommes Mali politique, nous avons la fiabi, élection comme ça, ça doit bien, oui, raconter que nous convertons de là. Tu sais, en fait, c'est très simple. Mali politique, tant qu'il y a pas d'élection, le chronogramme est de mabla. Ah, Mali politique, ton lobby, ou le chronogramme qu'on a arrêté bleu. Politiquement, tant qu'il n'y a pas d'élection, il n'existe pas. Les élections marquées, ils ne sont pas aux affaires. Les élections marquées, vous êtes dans ces assemblées-là. Les élections marquées, regardent les mairies, mais Roubek a dissous. Donc en fait, ils ne sont nulle part. Il faut élection de quelqu'un pour que ce soit eux qui soient là, ce soit eux qui prennent les décisions. Donc on peut faire qu'à exister de vous. On est comme Masra fait ou Samasamali là, et quand même ils sont dans leur rôle. Maintenant qu'on y met Moufo, c'est une question d'intérêt. Un pouvoir militaire, ça a toujours été comme ça. Les gars, là, il que bon, élection quelqu'un dans 15-20 ans. Mais le pouvoir qui est là, il soit une transition de 5 ans. Et tous nos pays voisins là, on a 2025 là, le Burkina est bientôt dans 3 ans et quelques. La Guinée est 4 ans là. La Guinée même aujourd'hui, même il y a Munka. Annoncé Erekera, qu'on a une élection belle à 2025 blé. Qu'au référendum de Benake,
k'u bɛna jateminɛ kɛ élection filanan oui mais hali ni koda ɲɔgɔn a ti na ni ko lamɔgɔ ye Tchad ninnu ye élection kɛ Gabon y'a ka élection date fɔ ka ban avril la bon anw ta la mɔgɔw bɛna fɔ k'o tuma na est ce que nous oui mais seulement que comme je te dis anw ta ye d'abord il y a une chose celui qu'on voit là n'oublions pas qu'il est dans un groupe 6 où ce n'est pas toujours lui qui prend la décision finale. En Canada, il y a nos paramètres. Oui, en plus, on est dans un truc sous-régional. Parce qu'à l'heure, il y a un ça va. Ni quel est un bladro. Voilà, si tu d'accord. Parce qu'ils disent être dans un point de non-retour avec l'AES. Sinon, conclusion qu'on y est mouillé. Quand il y a un président voté, demain, il va sortir. Faut que nous te killer. Thomas Sankara nous là, ni tu gara président plein, il te met ça kata Europe, il te met Kobeke. Mais vous l'avez quand ni saria d'audi, par exemple protocole additionnel CDO mana nous, quand faut de sur la cité na fanga, voilà, tout ça nana CDO. Mais en fait, aux restrictions et puis elle nous arrête demain là, djela, aucun donc c'est bon. Donc transition est gérée à mon au lieu de là, mon transition mon fou. Parce que quand on est sur la cifangate, pouvoir voter les taquets. Mais au moins, le fait que transition B, demain d'obé, fin d'obé, ou l'oubéchon. Donc ni ce qui n'a qu'à la présidence là, là en ce moment, fin d'obé c'est qu'à fin d'obé c'est qu'à yélé. Nous on est siglé nous naïe, nous 2025 qui en cité sini non. Mais nous on est siglé nous naïe. En 2026 on est sur euro, on va sur élection d'Okera. Parce que mon grand premier ministre, quand il n'a qu'à faire, quand il n'a qu'à faire télé là, qu'on léger report, léger wakati kunguruni, wakati du mégadia. Donc c'est comme si vous auriez, comment il faut, là il ouvre d'eau, vous auriez quand même une dafa. Au famna Drissa Keita, amitani anga walma bifega douane faraka wa. Non, d'accord. Ok, amitanga babu sabarana. Oui k'a fɔ Mali la sisan awa ni jɔrɔna ko bɛ bi a bɛ alimami fan fɛ kosɛbɛ minnu bɛ yen ni olu da bɛ diinɛ ko kuma la awa n'i ma farati i bɛ kutubaw la walima awa n y'a faamuya i bɛ kutubaw la walima i bɛ kuma wɛrɛw la n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la nin waati laban in na min ye diinɛ kuma ye a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ o de la an ye baabu in ta ka fɔ ka ɲininkali yɛrɛ boloda n'a sɔrɔla mun bɛ se ka kɛ ka se ka farati ka an farati diinɛ ko kuma farati b'a la kosɛbɛ Zumana Saifu Kone kosa in na an y'a ye alimami dɔw minɛna ka t'u ɲininka dɔw yɛrɛ minɛna kosa in na ale bɛ mandat de dépôt la a caman bɛ i b'a sɔrɔ ka kuma bɛ fɔ bɔlɔlɔw de sanfɛla la awa diinɛ ko dun kuma ma nɔgɔn fiyewu fiyewu Mali kɔnɔ bi Mali ye diinɛ jamana ye an bɛ ka diinɛ dɔw fana bɛ ka jagoya na ni jagoya diinɛ ye olu bɛ ka kɛlɛ minnu bɛ yen ni olu yamaruyalen bɛ ka kuma fɔ awa olu fana bɛ ka minɛ ka don kaso la bi Mali diinɛ ko i y'a kuma mɛn wa i bɔra a kalama wa i bɛ mun fɔ a la. Monsieur Diallo i b'a dɔn foi o de bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais dusukun de bɛ adamaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais c'est l'une des choses les plus sensibles surtout jamana mun na ni diinɛ bɛ ka pratiquer ka sɔrɔ diinɛ tɛ ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn c'est extrêmement important an ka dugu diinɛ pratique la de ka ca mais dugu mɔgɔ diinɛ silamɛ diinɛ je précise mais a mɔgɔ kalannen man ca mɔgɔ min yɛrɛ bɛ diinɛ in dɔn n'a b'a maîtriser o ye fɔlɔ ye facteur filanan ye min ye an ka leader religieux fanga b'u la u ka fidèle fɛ adepte fɛn ni fidèle fɛn b'u kɔ fanga b'u la bon pour attester ça ni régime laban ninnu kɔnɔ démocratie laban ninnu ATT ka na IBK la ni régime yɛrɛ ka sɛgɛn a ka vaciller kosɛbɛ religieux de y'a kɛ et ça c'est un fait parce que n'i bɛ ko solution ta i b'a lajɛ problème bɔra yɔrɔ min na donc olu enraciné après le coup d'état cybercriminalité ko nana procureur sigira donc fɛn dɔw bɛ bɔlɔlɔ kan i tɛ se k'i permettre bilen k'a fɔ surtout ko n'a bɛ dankariya kɛ jamana bɛn sigi ni fɛnw na mun na ni problème ye jamana kɔnɔ donc o de y'a to diinɛ mɔgɔ caman bɛ ka taa prison na bi mais moi je pense que yan'a ka kɛ ɲɔgɔn datugu ye kana mɔgɔ bamananw b'a fɔ cogo ko kana wuli ka bɔ n kan kana se ma o ka fisa wuli ka bɔ n kan ye je pense que états généraux ko in bɛna n'a ye religion fɛnɛ kɔnɔ pas seulement la religion musulmane mais dans toutes les religions qui sont exercées au Mali c'est ka fɔ ka kɛ sensibilisation communication mɔgɔw bɛ kuma la fɛn minnu kɔnɔ olu ka prédéfini o ka di mɔgɔw dɔw ma minnu fana bɛ yala k'o vulgariser i b'a dɔn jamana mɔgɔ kelen tɛ jamana sigi quoi
jamana bɛ sigi ni mɔgɔw de c'est extrêmement important n'aw bɛ sigi la ɲɔgɔn hakɛ bonya o de bɛ sigi mais hali n'a tɛ kun kelen na kelen chacun doit pouvoir se respecter et pour que respect ninnu ka kɛ fo préalable dɔw de ka sigi sen kan sinon ne yɛrɛ personnellement alimami datugu man di ne ye personnellement moi je pense que fili o ye adamadenya taabolo ye mais ka persister erreur fana la o de man ɲi donc an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira fo ka taa cadre dɔ dégager o cadre an bɛɛ ka jɛn n'a ye ko an bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana taabolo de ye nin ye pɛrɛsi kɔnɔ n'i bɔra nin kɔnɔ pɛrɛsi kɔnɔ dɔrɔn i taara i bɛ se ka ɲangi Maroc j'ai étudié au Maroc kalan dɔ kɛ Maroc c'est un pays musulman. a yɛrɛ ka alimami bɛ taa kalan Maroc san o san ko dɔ alimami 100 nana ko u t'a dɔn 200. i tɛ diinɛ mankan mɛn Maroc. tu te poses c'est un pays musulman u ka constitution la c'est un pays musulman mais i b'i yɛrɛ ɲininka n'i donna a pays musulman yɔrɔ ye jumɛn ye te pose la question o ye fɔlɔ ye filanan ye mais ni kutuba bɛ kɛ kutuba bɛ bɔ u ka ulema u ka ministère dɔ bɛ ko ministère des oulémas kutuba bɛ bɔ juma o juma ka tila misiri bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ misiri bɛɛ bɛ kuma kelen de fɔ donc ils ont pu organiser leur religion autour des principes. Je pense que ni ita fene beti ko diinɛ jɔyɔrɔ ka biga jamana kɔnɔ i b'a organiser de mais i tɛ bere ta ne bɛ se k'o de fɔ pour le moment. oui Jawara i ye alimami datugu y'a kuma mɛn bɔlɔlɔ kana la bi bi in na caman yɛrɛ bɛ ka n'a kuma wulila u nɔfɛ jamaw bɛ wuli k'a fɔ ayiwa dankari bɛ ka kɛ diinɛ la faamaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min don mɔgɔw jamanadenw kan ka siran ɲɛ kosɛbɛ sabu a fɔ cogo min na dusukun na ko mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sensibilité ka bon i bɛ se ka mun fɔ a la. bon ne bɛ se ka min fɔ a la alimami datugu in franchement ne fɛla tɛ mais ni alimami ye erreur kɛ kutuba kɔnɔ n'u bɔra diinɛ kɔtiri kɔnɔ ka na don politique fɛn kɔnɔ normalement association islamique olu de kan ka u ɲangi au conseil islamique k'u ɲangi k'u baluka alimamiya kɛ pendant une année ou 2 ans 3 ans k'u suspend catégoriquement et puis encore avec des intérêts de dommages i tulo kuma la donc o ka di ne ye ka tɛmɛ datuguni kan sariya k'a da don a la oui a dara ko conseil islamique ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kun ye donc a kun ye laɲini kɛ premier ministre fɛ k'a fɛ u tɛ fɛ ko in ka kɛ il faut ka ɲangi parce que ni i mais n'o kɛra est ce que o fana tɛ na ni fɔ ɲɔgɔn parce que u bɛ se ka sariya ta kun ka tɛmɛ ni parce que diinɛ ko la Mali kɔnɔ yan bi n'i ka kutuba la i n'a fɔ nin bɔra ka min fɔ sisan n'i bɔra kutuba cadre kɔnɔna la ka don politique fɛn kɔnɔ au conseil islamique bɛ se k'i convoquer ka na k'a yira k'i ye fili kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ donc i tɛ presque kɛ tuguni pendant une année et puis an ma binni kan i ka nin sara k'a jugement to u yɛrɛ bolo quoi o de ka di ne yɛrɛ nin ko ye bon généralement comme toujours datuguni ko ninnu généralement ne yɛrɛ t'a pour la ma deli ka n'aw ka plateau ninnu si kan quand je n'ai pas lancé l'appel au président de la transition de libérer nos leaders politiques tous les leaders politiques qu'au peuple ou Kana Anga Jamana Para, les Belles les Cerveaux, les Clément, tant d'autres. Fin, maintenant, politique cadre kono. On me présente lui. Ou c'est la liberté provisoire sur Tchugomina. Anga toujours. Anga Polo Dignon Maka Jamana Impara. Ou Chamambi, non, Amta Bouye. Bi, ou bébé une transition Kelengo. Même ou Kasola, il soutient la transition. On nous dit Tchera, qu'il y a une transition barake, donc on veut toujours continuer ensemble. Parce que Fli, de Haramadin Soro, Haramadin Koridou, surtout notre collègue Ben, un Clément nous Fli, Tchamaou Soro. Donc, on dit transition délit, le président délit, c'est la liberté sur Tchogomina, Kananga Jamana Bara. Et Almamou Moufo, on va donner nous au couple à conseil islamique là. Donc, et au conseil quand barako odi kan kosobe pour que toujours fitne au kanawuli parce que ni tora ko kibe almamu mine akuma kacha donc de les envoyer au conseil islamique alnuka ou se suspend pendant une année 2 ans 3 ans presque jamana inkono ni presque ou se datu là parce que là ils n'ont pas respecté le haut conseil islamique aussi. Quand intérêt de dommage fana bigo mbi tsika dugula au pekadine ou kata kasola. D'accord, oui, Drissa. Bon, nebolo point fla rapidement yemouye. Ayemou faut liberté des leaders leaders d'opinion, leaders politiques et autres. En kana nyina ka foko
Ibekatlela, la loi d'entente nationale au Tara, qu'a fait épongé. Amérom 600, la charte de la réconciliation au Kobe Sénat, conduit par l'ancien premier ministre Issoufou Maïga Pinochet. Au Sénat, et même au Keleinde, Sababouyala, les 11 leaders politiques ont été libérés. Abaga Barake, il a un délai pour rendre son rapport. Donc, ni salon 2024, attention tout mes dialogues intermaliens. Cette fois-ci, attention Benake au charting. Peut-être qu'au sera des faits, libération et Messé Kassoro. Maintenant, point flanant sur ta question, mes dialogues intermaliens, justement, la recommandation on a à Sebera Eurodola qu'il faut justement contrôler ce que tu as dit là. Les prêches au Mali. Les prêches au Mali. Fenchama sebele ndo ablen no nyegoro manyeta la mobe ka kuma avec le cœur mobe ka fenchama de bien même cette histoire de grade de généraux là atum sebele ba oui. Ça c'est le premier rappel. Le deuxième point, allez une fois je me retrouve là dedans, j'ai le sentiment même que le Haut Conseil islamique a failli. C'est ça que je veux dire. Parce que petit 1, fona keraka beke sutra là. Sinon, je crois que na kon keraka koro. Le Haut Conseil aurait dû publiquement communiquer au blanc. Qu'à fois ni tigi ou ma ko bois sera fait. Voilà la sanction. Au Conseil ka sanction ko ma yema bois kalama. Nous ya kefana outum kanga ka te ka publier. Wa ne bolo kanga to katano. Parce que nous mode ke, c'est là que les imams qui se ratent aux yeux de la loi ou de l'opinion ou bien sanctionner ni choya là-haut. Deuxièmement, moi j'ai le sentiment qu'avec comme imam le sont retenus. Tleflaina, je crois c'est l'imam Sidibé qui a été pris. Salon 2024 d'Amnena, c'était Bandjougou qui a été pris, qui a même été pris à 2 reprises. Récidez-vous Bekake quoi. Donc au bout du compte, fin flado, soit Imamundo au cas d'Abon Kamando, ou bien soit loi cybercriminalité de familialité. Peut-être que le procureur Kaga Ladje Ani. Familialité. Voilà. Non, moi je me dis c'est les deux. Parce que Nico ka familialité. Famia, allez qu'on boulot parce que ailleurs quoi que là ko ni loi cybercriminalité manam ko shi duguya kama. Voilà. Ni kumana ka sharia soso walma ni ye jamana den kulo nyami wal era bar yo kuma fo kuma mi mai. Oh, sharia be wuli no fait. Ko créer la bololo sans là. Voilà. Bon, ni mo bunya Drissa sharia. Justement parce que mettre le mina gobi avec l'évolution des choses. À part que Imami reste siglé ben misri kono kaka kutuba ke directi de beke si internet or directi de beke fin directi kene réseaux sociaux ou de kama cybercriminalité polu bureau ben ici ça. Donc déjà Imam betalando quasiment fin même mine ce n'est pas à Chama c'est parce que vous avez fait des yera bololo kan oui. Donc moi je me dis que c'est les deux cas parce que donc même mine katla ka mine tuguni. Donc, résidez-vous d'eau. Or, avec un Nyana. Moi, j'ai pris l'exemple de janvier 2024. Badou Mamne Benyana. Badou Mola, ça a été public. Donc, Nebolo, comment Erorou Beseka Tousoro. Nebon ni même Moufo. Je sais que quand un imam parle, avec Akakuma Nyeshi, à la communauté. Mais on fait un doko, Djembek a évolué. Qu'est-ce que je veux dire? Follow. Fin faux, ça ne se contestait même pas. Mais ce sera là, ni fin d'enfant que tu disais normalement, communauté be soro, morobe soro, mon beseka wuli ka sosolike, faut be autorité activée y contrôle là, à tort ou à raison. Mais là, on est mon fort, nous on est comment, ou ka fait on fait, ou ka fidèle ou fait, ou ka dîner on fait, mais ou akli toi là. Kumabe kumana wa u yere ka tlak fana ka sont retenus to ka minenina sinon ante boala d'accord minute sabari wa mbulo mina minute sabari club non te zumana safe koni awa minute kilin konna la wi ikum fela mfo mi faga imama parce que imama de association des imams malla au conseil de commis c'est un regroupement des associations religieuses au Mali quoi à différencier au dit normalement imam ga problème quand gérer imam voilà ni imam de desera l'association spécifique ni ka imam de oui si ça ni ngal ni ba tu la we ka fo almanu se ka kishi ni toroma tu wi se ku yera kishi ni bololo ko clean na sabu fe kuna wi yera ka kuna funi bele fa ga di bololo sanfe oh no dundo si wer criminalité dumbe se ku yera kisha toroma chugudi ni mfezero ka cadre décret ou la famille
loi de la criminalité est clé mais ali diinɛ yɛrɛ lase cogo la parce que diinɛ olu u yɛrɛ dama parce que Mali alisilamɛ taabolow ka ca u b'u to de la u t'a bila nin piège ninnu kɔnɔ est-ce que a dɔ bɛ dɔ la dɔ tɛ i bɛ baara kɛ ni ka réalité ye comme tendance dɔnnen don tendance ɲɛmɔgɔw dɔnnen don et puis tendance lajɛ i b'u fara ɲɔgɔn kan tendance par tendance i ni mɔ a tɛ sensibilisation et communication voilà c'est extrêmement important il y a parce que ko dɔ de bɛ Mali la an bɛ se k'a fɔ an bɛ taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an b'a dɔn mɔgɔ min tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan c'est des trucs impossibles minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan i b'olu fara ɲɔgɔn kan i b'olu sensibiliser i b'olu informer u ni procureur yɛrɛ bɛ se ka sigi voilà on les voit même bɛɛ bɛ na procureur yɛrɛ bɛ sigi bɛɛ bɛ tɛmɛ procureur fɛ yen procureur bɛ baro kɛ a bɛ sariya ɲɛf'i a b'a yir'i la c'est-à-dire il y a un niveau de l'apaisement social voilà il y a un niveau de l'apaisement social quoi tout donc nin bɛɛ état de kan k'i impliquer ka mécanisme ta pour que nin récidivisme nin cas ninnu pour éviter ça oui on n'en a pas besoin solution dɔ b'i bolo alimamiw ka se ka kisi e yɛrɛ ko ten ko alimami ka don kaso la a man di ye i bɛ se ka proposition jumɛn f'u ɲɛna non ne bɛ se ka proposition min f'u ɲɛna comme ye imama min fɔ tan alimamiw ka essayer toujours k'u organiser n'u bɛ kutubaw kɛ u k'u sigi hali mɔgɔ 6 mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ka kutuba lajɛ fili bɛ yɔrɔ min na u k'o bɔ a la yɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ min ye problème ye caman de bɛ kuma sans consulter ses collaborateurs u ka conseil ɲini ɲɔgɔn bolo donc bɛ kuma min na u ma cogo min u b'a fɔ ten de donc kuma dun se ka kɛ ten kuma n'i b'a fɔ f'i ka conseil de ɲininka conseil caman ɲininka nin ko in bɛna nin fɔ fili min b'a la b'a f'i ɲɛna o de b'an ka alimamu ninnu caman sɔrɔ donc et puis encore imam ni au conseil islamique wa essayer ka organiser ka alimamu caman u convoquer hali bɛ conférence dɔ kɛ ou bien séminaire dɔ kɛ pour u ka fɛn dɔ kalan quoi bɔlɔlɔ ko in kan kosɛbɛ parce que on dirait bɔlɔlɔ ko in ma faamu kosɛbɛ parce que fɛn c'est à dire i n'a fɔ ministre de y'a fɔ cogo min na le ministre Kasuke mɔgɔ tɛ mɔgɔ bali k'i tɛ tiɲɛ fɔ tiɲɛ o tiɲɛ bɛ se ka na ka jamanadenw na muruti ka na ni fɛn min bɛ mɔgɔw bila révolution kɔnɔna la o ma daga ka na ni fitinɛ ye donc u kan k'o de jateminɛ ni ye nin kuma in fɔ hali ni tiɲɛ don est ce que nin tɛna ni fitinɛ ye des trucs comme ça donc u kan ka kalan nin bɛɛ de la ko tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔta ye voilà oui Dirisa donc ne kɔni ta kɔni ye mun ye bolo i b'a don i b'a bɔ sen i b'a don i b'a bɔ mais da ni da y'i don i bɔ ka gɛlɛn o ye n ka kumakan fɔlɔ ye kumakan filanan ne bɛ kuma o conseil islamique kan c'est à dire que u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bɛn ni ɲɔgɔn ye u k'u ka congrès kɛ quelque part c'est parce que fo ɲɔgɔnna de bɛ au conseil là le truc est bloqué suspendu il y a pas de consensus que les autres imams se retrouvent exposés parce que imam ni au conseil islamique n'a ɲɔgɔnw de ka nin kɛlɛ ninnu kɛ ka nin fɛn ninnu kɛ mais tellement que fo ɲɔgɔnna nana bonya près de 2 ou 3 mois congrès ma se ka kɛ mandat banna je crois que au kɔnɔna de la ninnu arrestation ninnu kɛra donc ne kɔni bɛ n ka kuma ɲɛsin au conseil islamique ma vraiment an ka diinɛmɔgɔw ka lajɛ u ka ɲɔgɔn kan fɔ ni consensus tɛ don u ka consensus kɛ ni consensus tɛ vraiment élection ka kɛ ni sanction min bɛ bɔ a la u ka k'a la pour que rapidement bureau kura ka se ka na yanni nin ko ka taa k'u bolo da. d'accord sabu olu yɛrɛ kun fɔra n'a fɔra ɲɛmɔgɔ tɛ yen a bɛ gɛlɛya tiɲɛ yɛrɛ la Dirisa an b'i fɔ kosɛbɛ ka min ye Zumana Saif Kone ale fɔ min ye Tirak Sahel a nan'o tɔgɔ la yan Dirisa ye kunnafonidila ye ka taa se Mamadou Jawara ma Front Populaire des Jeunes du Mali an b'i fɔ kosɛbɛ jama ko di jamukan an balimaw an b'a sonsoro yan nɔ Boubacar Tarawele bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la maa minnu tun bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Augustin Isoubi Lamine Kulubali ani Isuf Sangare Musa Haidara Isa Jɛbikile olu bɛ k'o baara kɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo an balimaw Babu hakili la faamuya caman sɔrɔla la ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan babu kuraw k'olu ta maa kuraw k'olu wele ka na kɛnɛ in kan kuma yanni o cɛ an b'a fɔ su hɛrɛ ani tile hɛrɛ sabu a bɛ bɛn bɛɛ ka waati ma Ala k'o di an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ